إلا الله. الحمد لله رب العالمين. Tanu bɛ Alahu taala ye, min ye dannifɛnw ma ye. يا رب. Y'an tigi Ala. يا رب اجعل في أسماعنا نورا. Y'an tigi Ala, an ka tulo lamɛnniw, i ka nɔrɔ kɛ a la. وفي أبصارنا نورا. Ya Allah, an ka ɲɛna yeli, i ka nɔrɔ kɛ a la. ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا. Y'an tigi Ala, anw sanfɛla, i k'a kɛ nɔrɔ ye, an dugumala, i k'a kɛ nɔrɔ ye. وعن أيماننا نورا وعن شمائلنا نورا. Ya Allah, an ka kiniyan fan, i k'a kɛ nɔrɔ ye, an ka numayan fan, i k'a kɛ nɔrɔ ye. ومن أمامنا نورا ومن ورائنا نورا. Ya an tigi Ala, an ɲɛfɛla, i k'o kɛ nɔrɔ ye, an kɔfɛla, i k'o kɛ nɔrɔ ye. واجعلنا نورا. Masa, i ka anw kɛ nɔrɔ ye, ya Allah. فرج الكروب. Aa masa, gɛlɛyaw wuli. واستر العيوب. Aa masa, an ka lebu, i k'a sutura. واغفر الذنوب. Aa masa, an ka junubu, i k'a yafa. يا علام الغيوب. Ɛɛ, ko dogolenw dɔnbaga masa. وأشهد أن لا إله إلا الله هو أرأف بنا من أمهاتنا. N bɛ seereya k'a fɔ ma fosi tɛ fo n'a kɛra Alahu taala kelen pe ye, ale de bɛ hinɛ anw na ka tɛmɛ hali an baw kan. دخل النبي صلى الله عليه وسلم ليزور شابا مريضا. Alakira, nɛɛma ni kisi b'a ma, a donna ko a bɛ taa kamalennin dɔ fo min bananen kun don, ko a bɛ taa a banabaatɔ fo. فوجد المرض قد برح به حتى كاد لا يظهر من فراشه. Ɛɛ, a taara sɔrɔ kamalennin bana y'a ban de fo a pasa kojugu, a tɛ ɲini ka ye yɛrɛ dilan sanfɛ, bana y'a ban dilan sanfɛ. فسأله المصطفى. Ayiwa, Alahu taala ka sugantili jɔn in, a ye banabaatɔ in ɲininka. يا غلام. A ko: e kamalennin. ألا تدعو الله؟ Yala e tɛ Alahu taala wele wa? ألا تدعو الله يا غلام؟ E tɛ Ala wele wa, ya kamalennin? فقال الغلام: نعم يا رسول الله، أدعوه. Ayiwa, kamalennin ko: awɔ, ya Alahu taala ka ciden, n bɛ Ala wele dɛrɛ. فقال الحبيب المصطفى: فماذا تقول في دعائك؟ Aa, Alahu taala kanuba in, Alahu taala ka sugantili jɔn in, a y'i kanto kamalennin ma: o tuma na, e bɛ mun de fɔ i ka duwawu la? فقال الغلام: يا رسول الله. Aa, kamalennin y'i kanto: ya Alahu taala ka ciden. أدعو الله وأقول: يا رب. Aa, ne bɛ Alahu taala wele, ne b'a fɔ de: y'an tigi Ala. إن كنت معذبي بشيء في الآخرة فعجله لي في الدنيا. Ɛɛ, n tigi Ala, n'a y'a sɔrɔ i bɛna lajaba min se ne ma lahara, n b'a ɲini i fɛ i k'a teliya n ma diɲɛ kɔnɔ yan. لا إله إلا الله. Aa, n m'a fɔ tɛ fo n'a kɛra Ala ye. لا إله إلا الله. N m'a fɔ tɛ fo n'a kɛra Alahu taala ye. بأي شيء تدعو الله يا غلام؟ A ko: kamalennin, i bɛ Alahu taala wele ni jumɛn de ye? قال الغلام: يا رسول الله، أدعو الله وأقول. Kamalennin ko: ya Alahu taala ka ciden, ne bɛ Alahu taala wele, ne b'a fɔ Ala ma de. يا رب، إن كنت معذبي بشيء في الآخرة فعجله لي في الدنيا. Ne b'a fɔ Ala ye de: Ala, n'a y'a sɔrɔ i bɛna n lajaba ni min ye lahara, i k'a teliya k'a se ma diɲɛ kɔnɔ yan. فقال له الرؤوف الرحيم محمد: يا غلام، إنك لا تطيق عذاب الآخرة. Ɛɛ, hinɛ nɔgɔn tigi, hinɛ gɛlɛn tigi Muhammad, Alahu taala ka ciden, a ko: ɛɛ kamalennin, lahara lajaba, i tɛ s'a kɔrɔ. هلا دعوت الله قائلا: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار؟ I kun tɛ se ka Ala wele wa k'a fɔ yaa n tigi Ala, i ka dili kɛ anw ma diɲɛ na ɲuman na, i ka dili kɛ anw ma lahara ɲuman na, i k'an kisi tasuma ɲangata ma. Kamalennin, i kun tɛ se ka Ala wele n'o ye wa? Ee, a ye Alahu taala deli lafiya de la, a kana ɲangata ɲini Ala fɛ. A ye Alahu taala deli lafiya de la. Aa, ne bɛ tangali ɲini kɛ e masa de fɛ. N bɛ tangali ɲini kɛ e masa de fɛ. Ya n tigi Allah. Ya n tigi Allah. Ne bɛ tangali ɲini kɛ e Ala de fɛ. Jɔn de bɛ se ka maa tanga ni e Ala tɛ dɛ? O tɛ yen dɛ. N bɛ tangali ɲini kɛ ni e Ala de ye. Jɔn de bɛ se ka maa tanga k'a kisi ni e Ala tɛ dɛ? Jɔn de bɛ se ka maa tanga k'a kisi ni e Ala tɛ dɛ? Ɛ hinɛ jɔn lafulen na, jɔn lafulen min a kɛn bɛ ka taa kalifa don i ka sinsan kɔnɔ. N bɛ tangali ɲini kɛ ni e Alahu taala de ye. Jɔn de bɛ se ka mɔgɔw tanga de ni e Alahu taala tɛ dɛ? O tɛ yen. Jɔn de bɛ se ka mɔgɔw tanga ni e Ala tɛ? بك أستجير ومن يجير سواك N bɛ tangali ɲini ni e Alahu taala de ye. Jɔn de bɛ se ka maa tanga ka maa kisi ni e Alahu taala tɛ? فارحم ضعيفا يحتمي بحماك. Hinɛ i ka jɔn lafulen na min taara kalifa don i ka sinsan kɔnɔ. ارحم ضعيفا يحتمي بحماك. Ɛɛ masa, hinɛ i ka jɔn lafulen na min taara kalifa don i ka sinsan kɔnɔ. يا رب. Ya n tigi Ala. يا رب قد أذنبت. Ɛɛ n tigi Ala, n y'i kota, n ye junubu kɛ dɛ. يا رب قد أذنبت فارحم زلتي. Ya n tigi Ala, ne ye junubu kɛ, n y'i kota, n ka fili ani n ka cɛnɛ, hinɛ n na o la. أنت المجيب. Aa masa, e de ye duwawu jaabi masa ye. أنت المجيب لكل من ناداك. E de ye duwawu jaabi masa ye, maa o maa mana i wele, e de b'o tigi jaabi. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا N bɛ seereya k'a fɔ an ka kuntigi an'an ka nabi ɲuman an'an ka belebele وحبيبنا محمد رسول الله ani an kanuba n'o ye Muhamadu ye, Alahu taala ka ciden don. علم أننا في هذه الدنيا ضيف غرباء مسافرون. A y'a dɔn k'a fɔ nin diɲɛ in kɔnɔ, anw ye dunanw de ye, anw ye tungamangew de ye, anw ye dugutagalaw de ye. ضيف. An ye dunan de ye. أنت في هذه الدنيا ضيف غريب مسافر. Ɛɛ nin diɲɛ in kɔnɔ, e ye dunan de ye koyi, e ye tungamange de ye, e ye dugutagala de ye. فهل تأدبت مع الله في ضيافتك؟ Yala i ye jogo ɲumanya ta ka fara Alahu taala kan wa i ka dunanya in kɔnɔ? وهل أمرت القبر لغربتك؟ Yala i ye kaburuso jɔ wa i ka tungamangeya kosɔn wa? وهل أعددت الزاد لسفرك؟ Yala i ye sira fana labɛn wa i ka dugutaga in ye? أنت في هذه الدنيا يا ابن آدم ضيف. Ɛɛ adamaden, nin diɲɛ in kɔnɔ, i ye dunan de ye. غريب. I ye tungamange de ye. مسافر. I ye dugutagala de ye. أنت في هذه الدنيا ضيف. Ɛɛ adamaden, nin diɲɛ in kɔnɔ, e ye dunan de ye. غريب. E ye tungamange de ye. مسافر. I ye dugutagala de ye. من أراد مؤنسا فالله يكفيه. Ni maa min ye ɲɛnajɛ ɲɔgɔn ɲini, Allahu taala b'o tigi wasa dɛ. ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه. Ni maa min n'i ye daliluya ɲini, Kur'ana b'o tigi wasa dɛ. ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه. Ni maa min ye banaya laɲini, i k'a dɔn k'a fɔ kaari ni wasa, o b'i wasa dɛ. ومن أراد واعظا فالموت يكفيه. Ni maa min ye waajulikɛla laɲini, saya bɛ o tigi wasa waajulikɛla ye. ومن لم يكفه شيء من هذا فإن النار تكفيه. Maa min ni nin si ma i wasa, tasuma bɛ o tigi wasa. يا ضيف. Dunan, e ko don. يا غريب. Tunga mange, e de ko don. يا مسافر. Dugutagala, e de ko don. يا مسافر. Dugutagala, e de ko don. هل أعددت الزاد لليلة صبحها يوم القيامة؟ Yala i tɛ sirafana labɛn su dɔ ye wa, su min n'o dugusɛ jɛra, o bɛ kɛ alikiyama jɔdon ye? I tɛ o su in ɲɛsigi? يا مسكين. Misikinɛ. يا ضيف. Dunan. يا غريب. Tunga mange. يا مسافر. Dugutagala, e de ko don. هل أعددت الزاد لليلة صبحها يوم القيامة؟ Yala i tɛ sirafana labɛn su ye wa, su min ni o dugusɛ jɛra, o bɛ kɛ alikiyama jɔdon ye? I t'o ɲɛsigi ba? سيدي. An kuntigi. أبا القاسم يا رسول الله. Alqasimu fa, ya Allahu taala ka ciden. أشهد أنك بلغت الرسالة. Ne bɛ seereya k'a fɔ cikan min dir'i ma, i y'a lase. وأديت الأمانة. Danaya min dir'i ma, i y'a di. ومحوت الظلمة. Dibi min bɛ yen, i y'a jɔsi ka bɔ yen, kafiriya dibi. وكشفت الغمة. Kamanagan min bɛ yen, n'o ye kodɔnbaliya kamanagan ye, i y'o wuli ka bɔ yen. وجاهدت في الله حق N جهاده. bɛ seereya k'a fɔ i ye jihadi kɛ Allahu taala ka diinɛ dɛmɛli la, jihadi hakɛ yɛrɛ yɛrɛ la, i y'o kɛ dɛ. صلوا عليك الله يا علم الهدى. Allahu taala ka nɛɛma ni kisi, Allahu taala k'o jidi e kan. Kanda darapo, kanda jɔnjɔn, kanda taamasiyɛn, Ala ka nɛɛma ni kisi jidi i kan. ما هبت النسائم. Maa d'a ma ni sɔgɔmada fiɲɛ sumasumalenw ni o bɛ to ka wuli wuli, masa in ka nɛɛma k'i kan dɛ. وما ناحت على الأريك الحمائم. Maa d'a ma ni tuganiw fana, ayiwa, tu sanfɛla fɛ, n'u bɛ kasi ka mankan bɔ, Ala ka hinɛ i la, Ala ka nɛɛma kɛ i ye ani kisi. أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة. Min bɛ nin kɔfɛ sa, ya silamɛya tangabagaw, ya aqida dusukunnasiri, ayiwa, kɔlɔsilibaw, aw de ko don. كلما أظلمت جنبات الحياة. Kuma o kuma ni ɲɛnamaya kɛrɛw n'a dibiyara. وادلهمت خطوبها. Kuma o kuma ni a ko gɛlɛnw n'u sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara. لا أجد ملجأ من الله إلا إلى الله. N tɛ sɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ fiyewu ka bɔ Alahu taala ma, fo ka taa Alahu taala kelen pe de ma. ومع الدرس 239. Ayiwa, a ka fara an ka walanda, ayiwa, 39nan ka fara 200 kan. أطير بحضراتكم إلى جناب أستاذ الإنسانية الأكبر. N bɛ pan n'anw ye ka taa adamadenya karamɔgɔba, n'o ye alakira Muhamadu ye, ka taa ale kɛrɛfɛ. وقائد المسلمين الأعظم. Ani silamɛw ka dajuru samaba belebele, n'o ye alakira Muhamadu ye, n b'aw sama ka taa ale de ma. صاحب الرسالة العصماء سيدنا محمد Min ye cikan kɔrɔtalen, cikan saniyalen tigi. صلى الله عليه وسلم. Ayiwa, n'o ye an ka kuntigi ye, n'o ye Muhamadu ye, Alahu taala ka nɛɛma ni kisi jidi a kan. فتعالوا. A ye na koyi. تعالوا. A ye na. نقضي هذه اللحظات. An ka nin ɲɛkami waati in latɛmɛ. نقضي هذه اللحظات المباركة مع الجناب الكريم. Ayiwa, an ka nin ɲɛkami waati in latɛmɛ ka fara, ayiwa, maa ɲumanba in, ka fara maaba in, ayiwa. ale kɛrɛfɛla la. إنني أقدم لحضراتكم اليوم نماذج من صور المعاملات التي كان عليها الرسول وصحبه. Aa, bi ne bɛ ɲɛsinni kɛ aw ma misaliya damadɔ la kabini baara ɲɔgɔnya la, baara ɲɔgɔnya min ni ciden alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a tun bɛ min kan, a n'a ka sahabaw, olu ka baara ɲɔgɔnya, o misaliya damadɔ, n bɛna o de da o tulo kan. أرفع الستار أولا عن رسول الله. Ayiwa, n bɛ sutura walama rido, n b'o bɔ yen fɔlɔ fɔlɔ ka bɔ alakira kan, Ala taala ka ciden. وهو يبين لنا صورة من صور المعاملات. Ayiwa, k'a sɔrɔ a bɛ ka bangeni kɛ anw ye sawuraya dɔ la, misaliya dɔ la, kabini baara ɲɔgɔnya sawuraya ni a misaliyaw la. مع الناس إذا جهلوا كان هو الحليم. Ayiwa, baara ɲɔgɔnya ka fara mɔgɔw kan, ni mɔgɔw n'u kodɔnbaliyara, ni mɔgɔw n'u jahiliyara, ale de ye muɲuba ye, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. وهو الذي قال في حديثه: كاد الحليم أن يكون نبيا. Ale alakira de y'a fɔ a ka hadisa la, maa muɲunen a surunyana a ka kɛ nabi ɲuman ye koyi. معشر الإخوة الأعزاء، Aa, ne balimaw minnu ye maabaw ye، المشهد الآن أمامي aa, filɛli yɔrɔ in, o filɛ nin kɔrɔ koyi، عبارة عن جلوس الحبيب المصطفى بين أصحابه. Ayiwa, o ɲɛfɔli ye min ye, alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ala taala ka sugantili jɔn in, a sigilen bɛ a ka sahabaw cɛla. يحيطون به كما يحيط السوار بالمعصم. Ayiwa, sahabaw kɛn bɛ ka a koori i n'a fɔ bololanɛgɛ bɛ bolo koori cogo min na، أو كما يحيط الجنود بالعلم. Walama a bɛ i n'a fɔ kɛlɛkɛdenw, n'o ye sɔrɔdasiw ye, u bɛ jɔnjɔn walama darapo, u b'a koori cogo min na, o ɲɔgɔn na، النجوم بالقمر. Walama a bɛ i n'a fɔ lolow kɛn bɛ ka kalo koori cogo min na, i n'a fɔ o ɲɔgɔn na. ويدخل أعرابي على رسول الله. O la, badiyadugu arabu dɔ bɛ sin ka don alakira kan. والأعراب قوم غلاظ الأكباد، Ayiwa, badiyadugu arabu du ye maa minnu ye, o biɲɛ ka girin، جفاة الطباع، u ka tabiya ka gɛlɛn، قساة القلوب. o dusukunw jalen don. الأعرابي يدخل على رسول الله ويأخذ بمجامع ثوبه. O ko nin badiyadugu arabu in sinna ka don alakira ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka alakira ka fini kan cɛ a kan. ويقول له: يا محمد، Aa, badiyadugu arabu in sinna k'i kanto, a ko: ya Muhammad، أعطني من مال الله، فليس المال مالك ولا مال أمك ولا مال أبيك. A ko alakira ma: ya Muhammad, n sɔn Ala ka nafolo la. Nafolo in, e ta tɛ. Nafolo in, i ba ta tɛ. Nafolo in, i fa ta tɛ. N sɔn. فبأي شيء يقابل الرسول هذا الجفاء؟ Aa, nin ladabubaliya in, ciden in bɛ nin kunbɛ ɲɔgɔnya cogo di? بابتسامة أرق من النسيم وأنظر من صبر. Ayiwa, a y'a kunbɛ ɲɔgɔnya ni yɛlɛmisɛnnin de ye ani muɲamuɲa min n'a ka magan ka tɛmɛ sɔgɔmada fiɲɛ sumalen kan. الروض الوسيم. Aa, a ka magan ka tɛmɛ nakɔforo fiɲɛ sumalen kan. يقابل هذا الجفاء وتلك الغلظة Ayiwa, nin ladabuya baliya in, a ye nin kunbɛ ɲɔgɔnya, nin ko gɛlɛntigiya in, a y'o kunbɛ ɲɔgɔnya، وهاتيك الفظاظة ayiwa, nin dusukun, ayiwa, jalenya in, nin gɛlɛya in, alakira ye nin bɛɛ lajɛlen kunbɛ ɲɔgɔnya، بابتسامة تملأ الوجه الكريم. Aa, ni yɛlɛmisɛnnin ye, ni muɲamuɲali ye, n'a bɛ ka a ɲɛda barikama in, a ɲɛda ɲuman in, a ɲɛda nɔrɔma in, k'o fa ni yɛlɛmisɛnnin muɲamuɲa ye، الذي يفيض نورا وإشراقا min ni ɲɛda min n'a bɛ bɔ ni nɔrɔ ye, a bɛ bɔ ni yɛlɛkulenya ye، وجلالا وكمالا ayiwa, a bɛ fa ni bonya ye ani dafa، وجمالا وبهاء ayiwa, ani cɛɲa ani jelimandiya، وسنا وسناء. ani nɔrɔ ani kɔrɔta, o bɛ ɲɛda min na kɔni. محمد، Muhamadu de ko don. الذي طالما اهتزت له أعواد المنابر Aa, Muhamadu min, ayiwa, minbaru, o yiriw bɛ yɛrɛ yɛrɛ n'a tɔgɔ ye kuma caman، وصل رنينه إلى أعماق القلوب. Ni Awa, minbaru kutuba kan ni a bɛ don fo dusukun dan na, o Muhamadu, o de ko don. محمد الذي ما من يوم يصبح Ayiwa, Muhamadu de ko don, Muhamadu min don si tɛ yen k'o dugusɛ bɛ jɛ إلا ويتردد اسمه ملايين المرات على ملايين الشفاه. fo a tɔgɔ ka taa ka segin siɲɛ miliyɔn caman, dawolo miliyɔn caman kan diɲɛ don o don, o Muhamadu de ko don, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. محمد. Muhamadu de ko don. محمد. Muhamadu de ko don. الذي قال له ربه: Muhamadu min a ma de y'i kanto a ma: وعزتي وجلالي، Ala ko: n ye n kali n ka bonya la, n ye n kali n ka kɔrɔta la، لو سلكوا إلي كل طريق، ni mɔgɔw donna ka na ne ma siratigɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na، واستفتحوا علي كل باب، n'u taara ɲini ne fɛ n ka da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛlɛ، لفتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا n tɛ o da in si yɛlɛ f'u ka na e Muhamadu de kɔfɛ dɛ. محمد. Ya Muhamadu, f'u ka na e de kɔfɛ, f'u ka na ni e ka sira de ye. N'o tɛ, n tɛ da yɛlɛ u ye, n'o tɛ n t'u bisimila sira si kan. يا محمد. Ya Muhamadu. أعطني من مال الله. Badiyadugu arabu in y'i kanto a ko: ya Muhamadu, n sɔn Ala ka nafolo la. ليس المال مالك. Ko nafolo in tɛ e ta ye koyi. ولا مال أمك. I ba ta tɛ. ولا مال أبيك. I fa yɛrɛ ta tɛ koyi, n sɔn. Badiyadugu arabu in ye nin de fɔ. وتثور طائرة الصحابة. Sahabaw murutira, sahabaw dusu kasira. ويشير الرسول إليهم أن اجلسوا. Alakira ye kɔrɔyali ka taa u ma ko a y'aw sigi, a ye t'aw nɔ na. ويعطي الرسول أعرابي ما شاء الله من المال. O tuma na, alakira, nɛɛma ni kisi b'a ma, a ye sɔnni kɛ badiyadugu arabu in ye nafolo la, fɛn min mana Ala ja, a y'a sɔn. ويسأل الأعرابي بعد ذلك: O kɔfɛ, alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ye badiyadugu arabu in ɲininka, ayiwa, a sɔnnen kɔfɛ. هل أحسنت يا أعرابي؟ A ko: badiyadugu arabu, n ye ɲuman kɛ sa wa? N y'i sɔn, n ye ɲuman kɛ wa? فيقول له الأعرابي: يا محمد، Ayiwa, badiyadugu arabu in y'i kanto a ma, a ko: ya Muhammadu، ما أحسنت i ma ɲuman kɛ، وما أجملت. I ma ko ɲuman yɛrɛ kɛ. لا إله إلا الله. Ma fosi tɛ fɔ Ala. لا إله إلا الله. Ma fosi tɛ fɔ Alahu Taala. لا إله إلا الله يا رسول الله. Ma fosi tɛ fɔ n'a kɛra Alahu Taala ye, Alahu Taala ka ciden. هل أحسنت يا أعرابي؟ A ko: ya badiyadugu arabu, n ye ɲuman kɛ sa wa? يقول الأعرابي: Badiyadugu arabu in b'i kanto a ma: ما أحسنت i ma ɲumanya kɛ، وما أجملت، i ma ko ɲuman kɛ، ولا جزاك الله عني خيرا. ko Ala yɛrɛ kana e sara ni hɛrɛ ye fiyewu ka bɔ ne ma. ولو كان غير محمد لأخرج قلم التوقيعات. N'a y'a sɔrɔ nin fitinin waleya in ani nin kuma jugu in ni nin kun fɔra mɔgɔ wɛrɛ de ma min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye, a bɛ sin k'i teliya ka signature, ayiwa, biki, a bɛ signature kɛ ni biki min ye, a kun b'i teliya k'a bɔ. وأصدر قرارا باعتقال هذا الأعرابي مدى الحياة. A kun na décision ta ko a ye nin badiya dugu arabu in, a y'a datugu kaso la a si bɛɛ. Ni maa wɛrɛ kun don min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye, o kun na o signé dɛrɛ. بل لأمر بدفنه في صحراء العباسية. O kun t'a bɔ koyi, a kun bɛ yamaruya kɛ a ye cɛ in minɛ, a ye taa su don Abasiya sahara kɔnɔ. ولا يأكل جسمه إلا البوم والغربان. A ye taa a bila yen sa, a ye taa su bila Abasiya sahara kan, foyi t'a su dun fo ginginw ani gangaw. A ye taa di olu ma, u k'a sogo dun, a su kɔni. بل لأمر بتعليقه في السجن الحربي. Ni nin kun fɔra, nin fitiriwaleya in ani nin kuma jugu in, ni nin kun kɛra mɔgɔ wɛrɛ de la min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye, a kun bɛ yamaruya kɛ a ye taa n'a ye kɛlɛkɛlaw ka kaso la. إلى أسفل ورجلاه إلى أعلى. A b'a fɔ a y'a turu a kun kan, k'a sen yɛlɛ sanfɛ, k'a kun turu duguma, kɛlɛkɛlaw ka kaso kɔnɔ. Ni maa wɛrɛ kun don min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye, o kun n'o kɛ dɛrɛ. بل أصدر أمره بأن تطفأ أعقاب السجائر في مواضعه الحساسة. Ee, o kun t'a bɔ koyi ni nin kuma jugu in ani nin fitiriwaleya ye, ni nin kun kɛra mɔgɔ wɛrɛ la min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye. Ee, a kun b'a fɔ u ka sigirɛti ta, sigirɛti tasuma ko ka o faga a farisogo yɔrɔ sɔmimaw ka, ayiwa, tasuma ma da o kan fo ka taa faga. Ee, a kun b'o kɛ koyi. بل وأصدر قراره أن يوضع تحت دش كهربائي. Ee, ni nin kun kɛra maa wɛrɛ de la, nin fitiriwaleya in ani nin kuma jugu in, min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye, a kun n'a fɔ a y'a minɛ, a y'a bila dusi kɔrɔ min ye kuran dusilama ye, a ka kuran bila a la. A kun b'o kɛ ni maa wɛrɛ kun don min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye, nin fitiriwaleyaba in ani nin kuma juguba in. بل وأمر أن يطرح على بطنه ويوضع المنفاخ فيه Ee, o kun t'a bɔ koyi nin kuma jugu in ani nin fitiriwaleyaba in, ni nin kun kɛra maa wɛrɛ la min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye, a kun b'a fɔ a y'a minɛ, aw k'a biri ka fiyɛlikɛla ta a kama k'a fiyɛ. ينفخ كالبهيمة بعد ذبحها. A b'a a y'a fiyɛ i n'a fɔ bagan bɛ fiyɛ cogo min na n'a kan tigɛra, k'a biri k'a fiyɛ. A kun b'o fɔ koyi. لكن البهيمة بعد ذبحها لا تحس بنفخها. Nka a ka dɔn k'a fɔ bagan a kan tigɛlen kɔfɛ, n'u y'a fiyɛ, a t'a sɔmi sɔrɔ, a tɛ bɔ a kalama. لكن هذا الآدمي سينفخ حيا. Aa, nka nin adamaden in, a kun na fiyɛ dɛ, a ɲɛnama k'a biri k'a fiyɛ kɔni. Aa, ni nin kun fɔra maa wɛrɛ ma, nin fitiriwaleya in ani nin kuma jugu in, n'a kun fɔra maa wɛrɛ ma min tɛ Muhamadu Rasulullahi ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ولكن لا. Ayi, nka ayi, o tɛ kɛ. لسنا أمام جبار عنيد. Ee, an tɛ maa kana gɛlɛn ɲɛkɔrɔ koyi, maa ko gɛlɛntigi, an t'o ɲɛkɔrɔ koyi. لسنا أمام طاغية. Maa yaadalen dan tɛmɛnen, maa dan sagoba, an tɛ o ɲɛfɛ koyi. لسنا أمام جحود. Fitiniwale maa nankarilen, an tɛ o ɲɛkɔrɔ koyi. إنما نحن أمام الرحمة المهداة والنعمة المسداة. Anw bɛ hinɛ, hinɛ min ni Alahu Taala ye o ni dannifɛnw la, an b'o de ɲɛkɔrɔ. Nɛɛma min n'o dira dannifɛnw ma, an bɛ o de kɔrɔ koyi. إننا أمام رسول الله. Alahu Taala ka ciden, an bɛ o de ɲɛkɔrɔ koyi. Mɔgɔ min bɛ nin kojugu ninnu kɛ mɔgɔ la ka maa ɲangata ta, o tɛ ale ye. سيدي. Aa, ne kuntigi. أبا الزهراء. Fatumatu Zaharaw fa. أبا الزهراء. Zaharaw fa, e de ko don. أبا الزهراء، قد جاوزت قدري بمجدك. Aa, Zaharaw fa, ne ye n ka jɔyɔrɔ n y'o tɛmɛ i ka tanu na. بيد أن لي اتصالا. Nka tuguɲɔgɔnya bɛ ne ye dɛ, mɔgɔw ye i tanu minnu ka fisa ne ye. أبا الزهراء. Zaharaw fa, e de ko don. يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها. Maa min jogow de b'i ye, jogobaw, jogo min kɔrɔta yɛrɛ bɛ jogo minnu kanu, kɔrɔta bɛ jogo minnu kanu, o de b'i la. وما يتعشق الكبراء. Maabaw bɛ jogo min kanu ka fo ka jarabi a la, o de b'i la, ya Zaharaw fa. زانتك في الخلق العظيم شمائل يبرى بهن. Aa, i ka nin jogoba in na, taasiraw de kɛra i la min yi i ma siri, taasira min, ayiwa, mɔgɔw bɛ nɛgɛ nɛgɛ de k'a jira u la. ويولع الكرماء. Aa, maabaw, jogo ɲumantigiw bɛ jogo minnu kanu fo ka jarabi a la, o de b'i la, o de y'i masiri, ya Zaharaw fa. الزهراء. Zaharaw fa, e ko don. يا سيدي يا رسول الله. Ya ne kuntigi, ya Alahu Taala ka ciden. ماذا فعلت؟ E ye mun de kɛ sa? ما هذا الخلق؟ Nin ye mun jogo ye? تحسن ويقابل إحسانك بالجحود. I bɛ ɲumanya kɛ, nka u b'i ka ɲumanya kunbɛn ni fitiriwaleya ye. أحسنت يا أعرابي؟ A ko n ye ɲuman kɛ wa, ya badiyadugu arabu? لا. A ko ayi, k'i ma ɲuman kɛ. ما أحسنت. I ma ɲuman kɛ. وما أجمل. I ma ko ɲuman kɛ. ويزيد الطين بلة فيقول: Ayiwa, bɔgɔ kɛnɛ, a b'o tɔ ɲigin ka taa fɛ ka sɔrɔ k'a fɔ: ولا جزاك الله عني خيرا. Ala yɛrɛ kana e sara fiyewu ni hɛrɛ ye ka bɔ ne ma. ما هذا؟ Nin ye mun ye? Nin ye mun ye? ويأخذه الرسول بيده إلى بيته الكريم. Ayiwa, Alahu Taala ka ciden, a ye badiya dugu arabu in minɛ a bolo la ka taa n'a ye a ka so ɲumanba in na. يأخذ الأعرابي إلى بيته، هو بيت محمد. A ye badiya dugu arabu in minɛ a bolo la ka taa n'a ye a ka so, Muhamadu ka so ko don. ليصفي الحساب في هدوء أشد من هدوء ذوق ضوء القمر عندما يصافح أمواج البحر العاتية. Mun kosɔn ko in a ka taa o ɲɛnɛbɔ ani badiya dugu arabu in cɛ mada la ani sumaya la, min ka gɛlɛn ka tɛmɛ kalo yelen mana jigi bawoyo dan tɛmɛnen kan, o ayiwa, o madalen bɛ cogo min na, o magayalen bɛ cogo min na ka tɛmɛ o kan. إنه يأخذه بعيدا عن أصحابه A y'a minɛ ka taa n'a ye ka yɔrɔ majanya a ka sahabaw la حتى يكون الحديث بينهما عذبا فراتا سلسبيلا. Fo mun kosɔn baroɲɔgɔnya u ni ɲɔgɔn cɛ, a ka kɛ baroɲɔgɔnya duman ye, a ka kɛ baroɲɔgɔnya ye min sumalen don, n'a mini ka di, سائغا للشاربين. min ni ayiwa a mini ka di, a ka timi minbagaw ye. ويطعمه A ye bariyadugu arabu in, a y'a ladumuni a ka so. ويزيد في عطائه. A ye dɔ fara a ka sɔnni kan. ثم يسأله O kɔfɛ, a ye bariyadugu arabu in ɲininka. بينه وبينه هل Ayiwa, a d'a yɛrɛ cɛ kɔni, o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɔw tɛ yen, a y'a ɲininka. أحسنت يا أعرابي؟ A ko: bariyadugu arabu, n ye ɲuman kɛ sa wa? فيبتسم الأعرابي ويقول: O la, bariyadugu arabu in, a muɲa muɲana, a ye yɛlɛmisɛnnin kɛ. O la, a ko: أحسنت وأجملت. Ee, ko i ye ɲuman kɛ, i ye ko ɲuman kɛ. وجزاك الله عني وعن عشيرتي خيرا يا رسول الله. Ala Taala k'i sara ni hɛrɛ ye ka bɔ ne ma ani ka bɔ n ka faso jama ma, ya Ala Taala ka ciden. أرأيت إلى حسن الخلق كيف يصنع من الماء الملح الأجاج ماء عذبا فراتا؟ Aa, y'a ye sa wa, jogo ɲuman ba, cogo min na ji kɔgɔma n'o bɛ yɛlɛma cogo min na k'o kɛ ji duman ye min minni ka di, ka kɔgɔ ji yɛlɛma k'a kɛ ji duman ye jogo ɲumanya sababuya la, a y'o ye sa wa? أرأيت إلى الحلم كيف يصير ظلمات الليل إلى نور ساطع؟ Ayiwa, a y'a ye sa wa, muɲu ni sabari, su dibi fin, a b'o yɛlɛma cogo min na k'o kɛ nɔɔrɔ ye, nɔɔrɔ min n'a bɛ yeleku wa? أرأيت إلى الإنسانية الكاملة والمثل الأعلى؟ Ayiwa, y'a ye sa wa, adamadenya ayiwa kɔrɔtalen ani adamadenya dafalen, o misaliya ɲuman, aw m'o ye sa wa? كيف استطاع أن يجعل من الليمونة الملحة شرابا حلوا لذيذا؟ Cogo min na ayiwa lenburuji kumunen kɔgɔma, jogo ɲumanya ni muɲu ni sabari sera ka o yɛlɛma cogo min na k'o kɛ minfɛn ye min ka timi, n'a ka di. إنه محمد. O ye Muhamadu de ye. إنه محمد. O ye Muhamadu de ye koyi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. وإذا عفوت فقادرا ومقدرا، لا يستهين بعفوك الجهلاء. Muhamadu ko don, n'i yafara, i bɛ yafa k'a sɔrɔ se b'i ye, i bɛ yafa k'a sɔrɔ se dira i ma wa, i ka yafa hali kodɔnbaliw ni jahiliw, u tɛ jɔn a la fiyewu. وإذا رحمت فأنت أم أو أب. N'i hinɛna, i bɛ kɛ fa ye, i bɛ kɛ ba ye, ya Rasulallah. هذان في الدنيا هما الرحماء. Diɲɛ kɔnɔ, nin fila de ye hinɛbaw ye koyi, fa ni ba. Alakira, i bɛ k'o ɲɔgɔnna ye, i bɛ hinɛ i ko fa, i bɛ hinɛ i ko ba. وإذا خطبت فللمنابر هزة N'i ye kutuba fana kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ minbariw f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛ i kɔrɔ. تنثر الندية وللقلوب بكاء. A mankan bɛ duuru, dusukun fana bɛ kasi n'i ka kutuba kɛra, ya Rasulallah, ya Ala Taala ka ciden. وإذا أخذت العهد أو أعطيته N'i ye lahidu di walama n'i ye lahidu minɛ, aa, فجميع عهدك ذمة ووفاء. i ka lahidu bɛɛ lajɛlen, o ye lahidu ye, o bɛɛ lajɛlen, o ye dafali de ye koyi. وإذا غضبت فإنما هي غضبة للحق N'i dimina fana, o dimi o bɛ kɛ tiɲɛ de kosɔn. لا ضغن ولا شحناء. A tɛ kɛ ni kɔnɔnajuguya ye, a tɛ kɛ ni bɛnsɛnkɔniya ye. يا من له عز الشفاعة وحده. Muhamadu min surunandonni bonya bɛ i kelen pe de bolo dɛ, surunandonni dira e de ma, alikiyama don surunandonni bɛ e de bolo i kelen. الله. N tigi Ala. الله. An tigi Ala. الله. Allah. يا من له عز الشفاعة وحده. Ɛ Muhamad, e min soronadonni bonya bɛ e de ye i kelen. وهو المنزه. Nka ale yɛrɛ ma ma saniyalen ye, a jogo saniyalen don. ما له شفعاء. Soronadonniba tɛ ale yɛrɛ la dɛ, maa tɛ soronadonni kɛ ale ye dɛ, soronadonni bonya dilen bɛ ale kelen de ma. عرش القيامة، عرش القيامة أنت تحت لوائه و Alikiyama jɔdon larusi, o drapeau n'o jɔnjɔn, ale kɛra e de bɛ o kɔrɔ koyi. الحوض أنت حياله السقاء. Kɔ n'o ye alikawusara kɔ ye, minikɛla o yɔrɔ la, o ye e de ye koyi, e de bɛ mɔgɔw la min alikawusara kɔ la. معشر السادة. Y'an ka kuntigi jama. وأنتقل من عصر النبوة المشرق O tuma na, n bɛ yɛlɛma sa nin waati in na, n bɛ kuma yɛlɛma ka bɔ nabiɲumanya waati la, nabiɲumanya waati min n'a yelen bɛ ka kɛbɛn kɛbɛn ka jɛya الزاهر min ka إلى sanu. عصر الخلافة الصديقية. N bɛ na khalifaya waati la, n'o ye ɲɛtigiba asidiqul ajal Abubakar Sidiq a ka khalifaya waati, n bɛ yɛlɛma ka n'a ye. ألتقي مع الخليفة الأول Aa, ne ni nɔrɔbila fɔlɔ fɔlɔ, khalifa fɔlɔ fɔlɔ, n'o bɛ ɲɔgɔn kun bɛ ɲɔgɔn ya, والنائب الأول ani nɔrɔbila fɔlɔ fɔlɔ, والصديق الأول ani teri fɔlɔ fɔlɔ, والصديق ani tiɲɛtigiba أبي بكر رضوان الله تعالى عليه. Abubakar de ko don, Alahu taala ka jɛn a n'a ka hinɛ bɛ a kan. ألتقي معه في خلافته. N bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔnya ni tiɲɛtigiba ye Abubakar Sidiq a ka khalifaya waati la. ماذا؟ Jumɛn don? كان عمر بن الخطاب يعمل وزير عدل أيام الخليفة الصديق. Seyidina Umar bin al-Khattab, ale kun kɛra, ale kun ye ladiriya minisiri ye, ayiwa, Abubakar Sidiq a ka khalifaya waati la, justice n'o ye ladiriya ye, o minisiri kun ye Seyidina Umar ye ibn al-Khattab Abubakar ka khalifaya waati la. وخرج عمر يبحث عن عمل يقربه إلى الله. O la ko Umar bɔra, a bɛ ka baara ɲini, baara min n'o b'a surunya ka taa Alahu taala ma. ويضع في صندوق التوفير مالا ينفعه. Ayiwa, a ka wagande, a bɛna taa nafolo bila ala kabini ɲuman la kɔni min b'a nafa. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Don min na nafolo tɛ maa nafa, denw tɛ maa nafa, fo ni maa min nana Alahu taala ma ni dusukun ye min ye dusukun kisilen ye. ويعثر عمر على خيمة في ضاحية من ضواحي المدينة. O la Umar a bɛ taa bɔ, ayiwa, bugusoni dɔ kan dafɛla la, kabini Madina dafɛlaw la, a taara bɔ bugusoni dɔ kan yen. ويستأذن في الدخول. O la a ye jɛɲini kɛ mɔgɔ sa a ka se ka don bugusoni in kɔnɔ. فيؤذن له. Jɛn dira a ma ko a ka don. فيجد سيدة عجوزا A عمياء. taara kuntigimuso dɔ sɔrɔ, muso min n'a kɔrɔla, musokɔrɔba, a ɲɛ fiyɛnen bɛ, a tɛ yeli kɛ. تنام في تلك الخيمة. O de dalen bɛ o buguso in kɔnɔ koyi, musokɔrɔba kɔrɔlenba, a ɲɛ tɛ ko la. ويسألها من الذي يقوم على خدمتك؟ فتقول لا أحد. A ye musokɔrɔba ɲininka, jɔn de bɛ ka baara k'i ye? Musokɔrɔba ko ko maa si, mɔgɔ si. فيقول لها عملاق الإسلام Aa, silamɛya belebele, silamɛya ka dan kelen, Seyidina Umar, a y'i kanto musokɔrɔba in ma, musokɔrɔba, ayiwa, n'a tɛ yeli kɛ, a si kɔrɔla, a kanto a ma. سأقوم على خدمتك ولا تخبري أحدا. A ko musokɔrɔba, ne bɛna baara k'i ye, nka kana fɔ mɔgɔ si ye dɛ, ne bɛna baara k'i ye k'i ka baaraw kɛ. ويأتي عمر في الصباح Dugu jɛlen, Seyidina Umar nana فيكنس خيمة العجوز العمياء musokɔrɔba min n'a a ɲɛ tɛ ko la, o ka buguso in, Seyidina Umar nana a furan, ويرشها ayiwa, ka a funfun ji la, ويحضر لها طعام الإفطار. Ayiwa, ka na ni a ka daraka ye, ka n'o bila a kɔrɔ. كذلك في الغداء والعشاء. Ayiwa, tilelafana waati fana, a nana n'a ka tilelafana ye ka na di musokɔrɔba ma. Surafana waati fana, a nana ni surafana ye ka na di musokɔrɔba ma. وذات يوم دخل عمر الخيمة قبل أن تبرز الغزالة من خدرها. Don dɔ la, Seyidina Umar nana don musokɔrɔba ka buguso kɔnɔ. O kɛra sɔgɔma joona joona joona, o y'a sɔrɔ sinɛniw ma wuli fɔlɔ ka b'u ka so kɔnɔ fɔlɔ. وقبل أن تشرق الشمس بنور ربها. O y'a sɔrɔ tile yɛrɛ a ma jɛya fɔlɔ n'a ma ka nɔrɔ ye. Sɔgɔma joona joona joona, Umaru taara k'a bɛ taa musokɔrɔba ka baara kɛ, ka taa musokɔrɔba ka dumuni di a ma. A taalen, a taara sɔrɔ dumuni bɛ yen wa dɔ y'a ka so furan, dɔ ye a fɔ ayiwa a funfun ji la fana. A y'a sɔrɔ dɔ y'ale kɔn k'o bɛɛ kɛ. A ye musokɔrɔba ɲininka. Musokɔrɔba min n'a ɲɛ tɛ ko la, a y'o de ɲininka. Ko nin ye jɔn de ye min nana ka kɔn ne ɲɛ? Jɔn de ye ne kɔn nin na? Musokɔrɔba ko cɛ dɔ de ye nin kɛ, cɛ min fana ko ko ne kan'a fɔ maa si ye. O la Umaru fana bɔra ka taa i dogo fara dɔ kɔfɛ. Ɔ mun kosɔn a k'a ye tilelafana waati jɔn de bɛna n'a ka dumuni ye? A bɛ fɛ k'a dɔn mɔgɔ min y'ale kɔn nin baara ɲuman in na. Min bɛna a ka tilelafana labɛn a ye kɔni. Aa ko Umaru taara dogo fara kɔfɛ ka jateminɛ kɛ. Dɔ de sinna ka na ka bɔ min bɔra musokɔrɔba ka buguso kɔnɔ. A b'a dɔn o ye mɔgɔ min ye wa? O ye Abubakar Sidik de ye, radiyallahu anhu. Khalifa yɛrɛ kɔni, khalifa yɛrɛ kɔni. Aa m'a fɔ se fana kɛra Ala ye. Ninnu kun ye adamadenw de ye wa? N'i ko adamadenw don, i ye tiɲɛ fɔ. N'i ko adamadenw fana kun tɛ, i ye tiɲɛ fɔ koyi. Sabula adamadenw kun don, nka u ni adamaden tɔw kun tɛ kelen ye. Nin ye adamadenya ka sigida de ye, sigida mɔgɔ minnu bɛ yen, maa yaadalenw ma olu lamɔ dɛ, k'u bila ayiwa k'u lasusu k'u bila kow la, olu ma lamɔ o cogoya la dɛ. A k'a dɔn k'a fɔ Union nationale mɔgɔw, o ma ninnu lamɔ dɛ. Communisiw ka tɔnw, o ma ninnu lamɔ dɛ. Aa ninnu ma lamɔ partiw la, parti minnu o kɔnama de bangena, o partiw o mɔgɔw ma ninnu lamɔ dɛ. Ninnu lamɔna yɔrɔ jumɛn de sa? U lamɔna yɔrɔ min? U lamɔna sow de la. Alahu taala ye yamaruya kɛ ko ka so min kɔrɔta, k'ale Alahu taala tɔgɔ fɔ o la, u lamɔna o sow de kɔnɔ. Ayiwa, ale Alahu taala tɔgɔ bɛ fɔ so minnu kɔnɔ kɔni, ninnu lamɔna yen de. Cɛw de bɛ yen minnu bɛ subahanallahi fɔ kɛ Alahu taala ye, u bɛ Alahu taala bato k'a saniya. Cɛ minnu sɔgɔmada ani wula, u bɛ Alahu taala saniya k'a bato. Cɛw de don, jago ani sanni ni feere, o tɛ olu sugula abada ka bɔ Alahu taala kosumali ma, ka bɔ Alahu taala kosumali ma. A t'u sugula ka bɔ seli jɔli ma, a t'u sugula ka bɔ jaka dili ma. O bɛ siran don de ɲɛ, o bɛ siran don de ɲɛ, don min ɛɛ a k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tiribinaliw bɛna ban, juge yɛrɛ bɛna sa. A k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tiribinaliw, a kɛra ayiwa kɛlɛkɛlaw ka tiribinaliw ye wa, walama a kɛra siviliw ka tiribinaliw ye wa, o bɛna ban koyi, juge yɛrɛ bɛna sa. Ɛɛ a ye tariku ɲininka, a ye histoire ɲininka Jamal Salim, Fuad Dejoui, a ye ɲininkali kɛ ninnu na, ninnu kiritigɛlabaw minnu ye kiribaw kɛ, a ye tariku ɲininka olu ka kibaruya la, ko yala k'u bɛ yɔrɔ jumɛn? Jamal Salim bɛ min? Fuad Dejoui a bɛ min sisan? U bɛ dugukolo bili jukɔrɔ. O kɛra farisogo sumalen madalen ye, o kɛra kolo kɔrɔ ye, o kɛra dugukolo jalan ye, u datugulen bɛ k'u hubusi Alahu taala ɲɛkɔrɔ. لا يملكان لأنفسهما إفراجا U tɛ se ka u yɛrɛ labɔ o la. ولا يملكان لأنفسهما انعتاقا. U tɛ se ka u yɛrɛ kan hɔrɔnya ka bɔ nin na. لأن الذي اعتقلهما هو الذي بيده الأمر كله. Sabula masa min y'u minɛ k'u datugu ye, ko bɛɛ lajɛlen bɛ masa min bolo, o bɛ o de bolo. Jamal Salim, Fuadu Dejoyi, nin kiiritigɛlabaw minnu ye kiiri gɛlɛmanw kɛ, aa, o bɛ cogo di? محاكم الدنيا ستنقضي. Diɲɛ tribunaliw bɛna ban. والقاضي نفسه سيموت. Zuzu, kiiritigɛla yɛrɛ bɛna sa. ولكن اعلموا يا قضاة الأرض. Dugukolo kiiritigɛlaw, zuzu, aw ko don, a y'a dɔn. اعلموا أن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم يقول: A y'a dɔn k'a fɔ nabi ɲuman Muhammad, Ala tala ka nɛɛma ni kisi jidi a kan, Ala kira y'a fɔ: من أعان على قتل مسلم Ni maa min ye dɛmɛ kɛ ka silamɛ dɔ faga, ولو بشطر كلمة، hali n'a kɛra kuma kelen tilancɛ de ye, dakuruɲɛ kelen tilancɛ, ni maa min y'o fɔ ka se ka mɔgɔw dɛmɛ ka silamɛ dɔ faga, أي بنصف o كلمة، kɔrɔ ye kuma yɛrɛ tilancɛ de ko don koyi, dakuruɲɛ tilancɛ, ni maa min y'o fɔ ka se ka dɔ lase saya ma, جاء يوم القيامة a tigi bɛna alikiyama jɔ don مكتوبا بين عينيه آيس من رحمة الله. A bɛ sɛbɛn a ɲɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ, a ɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sɛbɛn ko nin ye maa jigi tigɛlen de ye ka bɔ Ala tala ka hinɛ la. اعلموا يا قضاة الدنيا. Diɲɛ kiiritigɛlaw, a y'a dɔn. اعلموا A y'a dɔn koyi, diɲɛ kiiritigɛlaw, diɲɛ zuzuw, أن النبي k'a fɔ nabi ɲuman صلى الله عليه وسلم nɛɛma ni kisi b'a ma, a y'a fɔ, يقول: a b'a fɔ: من أعان Ni maa min ye dɛmɛ kɛ على قتل مسلم ka se ka silamɛ dɔ fa, ولو بشطر كلمة، hali n'a kɛra dakuruɲɛ kelen tilancɛ de ye, جاء يوم القيامة مكتوبا بين عينيه a bɛna alikiyama jɔ don, a sɛbɛnnen bɛ a ɲɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ: آيس من رحمة الله. Nin ye maa jigi tigɛlen ye ka bɔ Ala tala ka hinɛ la. والحياة لا تدوم أبدا، وغدا يا قضاة الدنيا A k'a ستحاسبون. dɔn k'a fɔ ɲɛnɛmaya in, o tɛna ban koyi nin cogoya la, a bɛ tɛmɛ n'a ye de. Nka a k'a dɔn k'a fɔ, y'a dugukolo kiiritigɛlaw, dugukolo zuzuw, a y'a dɔn, على المعاش. don dɔ la aw bɛ taa retraite la koyi. تجلسون في مقهى المعاشات في لا زغل. Aw bɛ taa retraite la ladɔgɔli kaburu don kɔnɔ. ولا تجدون من يقرئكم السلام. Hali aw tɛ maa sɔrɔ, ayiwa, ladɔgɔli kaburu don kɔnɔ, mɔgɔ min bɛ taa foli bila aw la. لن ينفعكم ملك Masakɛ tɛ aw nafa k'aw to ladɔgɔli kaburu don kɔnɔ. ولن ينفعكم حاكم. Kiiritigɛla tɛ aw nafa yen. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. Masa y'o de fɔ, aw bɛ na anw ma kelen kelen de ye koyi, i n'a fɔ an y'aw da siɲɛ fɔlɔ cogo min na, aw kelen kelen bɛ na de koyi kaburu don na kɔni. شر الناس من باع آخرته بدنياه. Mɔgɔw la juguman, o ye maa min ye a ka lahara feere diɲɛ kosɔn. لكن شرا منه من باع آخرته بدنيا غيره. Nka maa min ka jugu o fana ye, o ye maa min ye a ka lahara feere mɔgɔ wɛrɛ ka diɲɛ na, o de ka jugu o tigi ye. شر الناس من باع آخرته بدنياه. Mɔgɔw la juguman, o ye maa min y'a ka lahara feere a ka diɲɛ kosɔn. لكن شرا منه من باع آخرته بدنيا غيره. Nka maa min ka jugu o fana ye, o ye maa min y'a ka lahara feere maa wɛrɛ ka diɲɛ kosɔn, o de ka jugu o fana ye. يا معشر المسلمين. Silamɛ jama. أبو بكر يخرج من خيمة امرأة عجوز. Aa, Abubakar Siddiq ne y'a bɔtɔla ye ka bɔ musokɔrɔba o ka bugusoni kɔnɔ. فيقول له عمر: Umar b'i kanto an ma: أنت يا خليفة رسول الله؟ Ala kira ka nɔrɔbila, e de don? أنت؟ E de don? أنت الذي سبقتني؟ E de ye ne kɔn wa, Abubakar? ثم يقول عمر: O la Umar y'i kanto: ما سابقت أبا بكر إلى خير إلا سبقني. Ne ma Abubakar kɔn ɲɔgɔnya ka taa hɛrɛ ko si ma fo Abubakar fa ka ne kɔn dɛ, a ye n dan bɛɛ la. ومع ذلك Nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen, الخليفة ووزير عدله khalifa a n'a ka ladiriya minisiri يتناوبان الخدمة. o bɛ ka baara in bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka baara kɛ musokɔrɔba ye. خليفة Khalifa ووزير عدله a n'a ka, ayiwa, ladiriya minisiri. يتناوبان. O bɛ ka a bɔbɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. أستغفر الله. Ayi, n bɛ yafa ɲini Ala fɛ. بل يتنازعان. Ayi, u tɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ, u bɛ ka ɲɔgɔn sama sama la, bɛɛ bɛ fɛ ale de k'a kɛ. U يتنازعان bɛ ka ɲɔgɔn sama sama la de koyi. خدمة امرأة عجوز عمياء. Musokɔrɔba min n'a a ɲɛ tɛ ko la ka se ka baara kɛ, o ye khalifa, a n'a ka ladiriya minisiri bɛ ka ɲɔgɔn sama sama o nɔfɛ. Si tɛ k'a to si ye, bɛɛ bɛ fɛ ale de k'a kɛ. لا هي حسيبة. Musokɔrɔba in danbetigi tɛ. ولا هي نسيبة. Danbetigi tɛ. وليس لها في الدولة ظهر. Ayiwa, kɔ tɛ a la jamana kɔnɔ ko maa giriman don. Ayiwa, ko ayiwa, giriman de b'a la, n'o de y'a to nin bɛ kɛ, o si tɛ. أو جاه. Bonya tɛ yen a la ko bonya de b'a to nin bɛ kɛ a ye. Ayi, o si tɛ. ومع ذلك كان أبو بكر يقول O n'a ta bɛɛ lajɛlen, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda, a kun kɛra a b'a fɔ: يا ليتني كنت شعرة في صدر رجل مؤمن. Ala, hali ne kun ka kɛ siden kelen ye mumuni dɔ disi la, hali n ka k'o ye. بعد هذا Aa, nin bɛɛ kɔfɛ. بعد هذا أرفع الستار عن المشهد الثالث. Aa, nin bɛɛ kɔfɛ sa, o tuma na filɛli yɔrɔ sabanan, n bɛ rido ta ka bɔ o fana kan. عن عمر. Aa, ka bɔ Umaru kan, n bɛ rido kɔrɔta ka bɔ Umaru kan siɲɛ sabanan. وعندما أقول عمر فإنما أقف على ساحل بحر لا شاطئ له. Aa, ni ko Umar, o ye ne jɔlen de ye ba de dawolo ka ba min ni bada kɛlɛ tɛ a la. إنه بحر زاخر. Ba falen don. تمتد أمواجه لتغسل الأرض من Ayiwa, min ye a bawoyo bɛ sama mɔgɔ sɔrɔ ka se ka taa dugukolo ko ka saniya أرجاسها ka bɔ a nɔgɔw la وأدناسها ani ka bɔ a sɔfɛw la وأنجاسها. ani ka bɔ a sɔfɛw la kɔni. Ba min n'a bɛ dugukolo saniya, o de ye Umaru ye ibn al-Khattab radiyallahu anhu. بحر إذا رأيته رأيت نعيما وملكا كبيرا. Ba min don, ni ɲɛ dara a kan, aa, i bɛ nɛɛma de ye ka masaya ye, masaya belebele. في صور I b'a ye sawuraya caman na, lahalaya caman na. عديدة، من لكني كجا. أختار منها الآن مراعاة للمقام صورة واحدة. Nka nin waati in yɛrɛ kosɔn sa, waati kosɔn, n bɛna a ka sawuraya kelen dɔrɔn ta. Waati in yɛrɛ kosɔn, sura kelen dɔrɔn n bɛn'o ta Umaru la. عمر أمير المؤمنين يستأجر Umar, k'a sɔrɔ ale de ye mumunu ɲɛmaa ye, ale de ye khalifa ye. فرسا ليقضي عليها بعض الحاجات. A ye so dɔ ta sara la. Mun kosɔn? A ka se ka taa a mago dɔ dilan o so in kan. A y'o so in ta sara de la. وهو الخليفة. K'a sɔrɔ ale de ye khalifa ye koyi. لا يملك فرسا يركبه. So t'a bolo a bɛ yɛlɛ so min kan. Ale de ye khalifa ye. يستأجر فرسا A ye so dɔ minɛ sara la. ويسير في طريقه إلى حيث يريد. Ayiwa, a bɛ ka taama a ka sira la ka taa yɔrɔ la, yɔrɔ min n'a b'o laɲini kɔni, a bɛ ka taa a ka ci la so kan, a ye so min ta sara de la. ورداؤه على عاتقه. O y'a sɔrɔ a ka dankana bɛ a kan na. فوقع الرداء عن عاتقه وعمر مشغول بقراءة القرآن. Usman Umar, ayiwa, a ka dankana binna ka bɔ a kan na, nka o y'a sɔrɔ a sugulalen bɛ kuranna kalan de la. إلى أن ينبهه أحد الرعية بعدما ترك مكان الرداء الذي وقع. Ayiwa, fɔ a ka maramɔgɔ silamɛ dɔ de bɛ sa, ayiwa, a lakunu k'a fɔ a ye k'a sɔrɔ a tɛmɛna dankana in na yɔrɔ jan. Dankana in binna, a taara yɔrɔ jan, ale hakili t'o la yɛrɛ. Dɔ de bɛna a lakunu k'a fɔ a ye ko i ka dankana in binna koyi. فيقول له أحد الرعية يا أمير المؤمنين، Ayiwa, a ka maramɔgɔ dɔ silamɛw la, u b'a fɔ a ye: ya muminu ɲɛmɔgɔ, ya Umar, إن رداءك قد سقط منك على بعد. i k'a dɔn k'a fɔ i ka dankana in a binna yɔrɔ jan koyi, a binna, i tɛmɛna a kan yɔrɔ jan. فماذا يفعل عمر؟ Aa, Umar bɛ mun kɛ sa? اسمعوا ماذا يفعل. A y'a lamɛn a bɛna min kɛ. اسمعوا إلى طهارة اليدين واللسان والقلب وال... Ayiwa, a y'a lajɛ bolo fila bɛ saniya cogoya min na, nɛ bɛ saniya cogoya min na, dusukun bɛ saniya cogoya min na, والعينين والجوارح والزيت. Ayiwa, ni farisogo bɛɛ lajɛlen bɛ saniya cogoya min na. A y'a lamɛn nin kuma in fɔlen Umar ye, a bɛna mun kɛ. اسمعوا، ينزل عن فرسه. U ko Umar a sinna ka jigin ka bɔ so in kan. ويقول للرجل الذي نبهه: Cɛ min y'a a lakunu k'a fɔ a ye ko a ka dangana binna, a y'i kanto o cɛ in ma: قف بجوار هذا الفرس. Ɔ, i jɔ so in kɛrɛfɛ, i k'a kɔlɔsi. ورجع عمر هذه المسافة كلها. O ko Umaru, a ye nin furancɛ in bɛɛ lajɛlen, a segira o la a bɛɛ lajɛlen. A bɛ ka taama a sen de kan koyi. A ma sɔn ka segin ni so in ye, a jiginna ka bɔ so kan de ka taama a sen na. A taara ka dangana ta fɔ yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka segin ka na. Ɔ, cɛ min y'a lakunu k'a fɔ a ye sa, i ka dangana binna, a nalen ka o kun bɛ ɲɔgɔnya so in yɔrɔ la sa, cɛ in, cɛ y'a ɲininka ɲininkali fila la koyi. A ko a ma: ya muminuw ɲɛmɔgɔ, mun de kosɔn e ma segin k'i to so in kɔrɔ? E Tuma min na n'a ni cɛ ye ɲɔgɔn kunbɛn, cɛ min y'a kunu k'a fɔ a ye i ka dangana binna, ayiwa, cɛ in y'a ɲininka ɲininkali fila la. A ko a ma: ya muminuw ɲɛmɔgɔ, mun de kosɔn i ma segin k'i to so in kɔrɔ? E ma sɔn ka segin ni so in ye, fo e ye so jɔ ka segin i sen na. I y'o de kɛ mun na? I y'o kɛ mun na, ya muminuw ɲɛmɔgɔ? Mun de kosɔn i segira k'i to i sen na? Umaru y'i kanto a ma, a ko sabula nin so in, ne ka so tɛ. A ko ne ni sotigi ma bɛn n kɛtɔ la ka so in minɛ a la sara la, an ma bɛn o waati la, an ma bɛn a kan k'a fɔ ni n ka dangana binna ko n bɛ segin ka n to a kɔrɔ, sabula ne ni sotigi ma bɛn o kan. O de kosɔn ne ma sɔn ka segin ni so ye, n segira n sen na. Ɛɛ, ma fosi tɛ fana kɛra Ala ye. Ko sabula an ma bɛn nin ka kɔntara la, ne kelen ka so minɛ a tigi fɛ, ne ma nin fɔ a ye k'a fɔ ni n ka dangana binna, n bɛ segin ka taa ta. O de kosɔn n jiginna ka taama n sen na. Ɛɛ, ko an ma bɛn a kan, o tuma na ne siranna n kana danaya janfa. Danaya, sabula ni n segira so in kan, sabula ani sotigi ma bɛn a kan, n'a ka fɛn min burunna, ko a bɛ segin k'a to so kɔrɔ ka taa o ta, ko a ni sotigi ma bɛn o kan. O la cɛ in y'a ɲininka ɲininkali filanan la. A ko a ma: o tuma na mun de kosɔn i ma ne fana yamaruya ne ka taa i ka dangana in ta ka n'a di i ma? O la i bɛ to i ka so in kɔrɔ k'i to nin yɔrɔ la, ne ka taa dangana ta ka n'a di i ma. Mun de kosɔn i ma ne bila o fana na? Ɛɛ, Umaru y'i kanto a ma: yala ne ka ɲɛmɔgɔya jumɛn de bɛ e kan ni n b'i yamaruya k'i bila i kan ka ci ɲɛnabɔ? Ne ka fanga jumɛn de bɛ e kan? Ne ka ɲɛmɔgɔya jumɛn de bɛ e kan ni n bɛ e yamaruya k'e ka ci kɛ ne ye? Mun bɛ ne bila o la? Ɛɛ, m'a fɔ se fana kɛra Ala ye. M'a fɔ se fana kɛra Ala ye. Ɛɛ, nin de ye khalifa jogo ye wa? لا يرجع حتى يأتي بالرداء حتى لا يخون أمانة عقد الإجارة. Ayiwa, a tɛ sɔn ka segin k'a to so kɔrɔ. Mun kosɔn? Ayiwa, a ye so min ta sara la, o danaya, a kana na o janfa. ولا يأمر واحدا من الرعية أن يأتيه بالرداء. A ka maramɔgɔ kabini silamɛw la, a t'o fana yamaruya o ka taa ka dangana ta ka na d'a ma. لأنه لا سلطان له عليه. Sabula ale ka fanga tɛ o kan, ale ka mara wɛrɛ tɛ o cɛ in kan. تعال يا عمر. Ee Umar, na koyi. تعال لترى أموال المسلمين. Ee Umar, na i kana silamɛw ka nafolo lajɛ a bɛ cogo min na. تعال لترى ما يستحي إبليس من ذكره. Ee Umar, na i kana fɛn ye Ibilisa bɛ maloya ka sanmɛya fɛn min fɔli la kɔni, na i k'o ye dɛ. تعال لترى المآسي. Omar, na sa i ka na dusukasi kow ye. تعال لترى أكل التراث أكلا لما وحب المال حبا جما. Na i ka n'a lajɛ diɲɛ nafolo bɛ dun cogo min na dunko jugu la, adamadenw bɛ nafolo kanu cogo min na, kanu na kanu min ka gɛlɛn kosɛbɛ. Omar, na o lajɛ dɛ. تعال والله يا عمر. Na sa n ye n kali Alahu taala la, ya Omar. أنا لا أجد ما أعبر به عنك. Aa, fɛn tɛ ne bolo n bɛ fɛn min ɲɛfɔ i ka ko la, ya Omar. لا أجد ما أعبر به عنك. N tɛ fɛn sɔrɔ n bɛ fɛn min n bɛ ɲɛfɔli kɛ ni min ye i ka ko la, ya Omar. فجناني عاجز. N dusukun dɛsɛlen don. ولساني كال. N lɛngu fana dɛsɛra. وبناني محطم. Ayiwa, ne bolonkɔni fana jɔra, o fana dɛsɛra. والبيان يخجل. Ne ka kumadɔn fana maloyara, o samiyara. البيان يخجل يا سيد الحكام. Aa, ne ka kumadɔn o bɛ maloya, ee kiiritigɛlaw kuntigi Omar. يا عمر. Ya Omar. يا عمر، إن هذا الفارسي Farisika min filɛ nin ye الذي رآك تنام. Farisika min ye e Umar ye i bɛ sunɔgɔ la. أين؟ I kun bɛ sunɔgɔ la yɔrɔ jumɛn de? في أي برج عاجي كنت تنام؟ Ayiwa, château jumɛn de kun bɛ yen ni o château samaɲilama don ni kun bɛ ka suna o la de, ya Umar? O kun tɛ. في أي برج عاجي كنت تنام يا ابن الخطاب؟ Khatabu den, château jumɛn de kun bɛ yen ni o dilanlen bɛ samaɲi la ni kun bɛ k'i da o de la? Ayi, o kun tɛ yen dɛ. في أي قصر منيف كنت تنام يا ابن الخطاب لما Sangaso ɲuman dagabana jumɛn de kun bɛ yen ni kun b'i da ka sunɔgɔ o la, ya Khatabu den, tuma min na ni Farisika in ye i ye i bɛ ka suna? رآك الفارسي كان ينام على الأرض في ظل شجرة. Ko Omar k'a kun bɛ ka sunɔgɔ dugukolo jalan de kan, a kun bɛ yiri dɔ de suma la. ينام على الأرض في الهواء الطلق. A bɛ k'i da dugukolo jalan kan fiɲɛ labilalen la, fiɲɛ la kɔni. في ظل شجرة. Yiri dɔ suma la. واضعا ذراعه الأيمن تحت رأسه. Ayiwa, a kini nɔngɔnkala a kɛn bɛ k'o bila a kunkolo jukɔrɔ. لا حراسة. Kɔlɔsilikɛlaw tɛ yen. لا حراسة. Kɔlɔsilikɛlaw kun tɛ yen. ولا مشاة. Ayiwa, taamabaw minnu bɛ taama ka bila faama ɲɛ, olu kun tɛ yen. ولا مهندسين. Ingénieurs kun tɛ yen minnu bɛ taa yɔrɔw jateminɛ fɔlɔ sɔnni faama ka na, olu kun tɛ yen. ولا طيران. Ayiwa, pannikɛlaw olu fana kun tɛ yen. ولا حقول ألغام. Ayiwa, mini mugujuguw ka taa o don don yɔrɔw la fɔlɔ, o si kun tɛ yen, mugujugu don yɔrɔ kun tɛ yen. ولا مطارا سريا. Yɔrɔ dogomanw, o fana kun tɛ yen. إنما رآه Nin Farisika in, a ye Seyidina Umar ye de فوق الثرى. Umar dalen bɛ dugukolo jalan kan. تحت ظل الدوح مشتملا ببردة كاد طول العهد يبليها. A y'a ye yiri de jukɔrɔ, o y'a sɔrɔ buruda dɔ melekelen bɛ a la, buruda min a bɛ ɲini ka kɔrɔ waati fɛ. وعهده بملوك الفرس أن لها صورا من الجند والأحراز يحميها. Nka Farisika in, ale delila min na k'a dɔn k'a fɔ Farisi masakɛw olu kɔni, i k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔsilikɛlaw de bɛ yen, ayiwa, sɔrɔdasiw de bɛ yen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. Ale delila min na Farisi masakɛw la, o y'o de ye: kɔlɔsilikɛla dagabanaw, kɔlɔsilikɛlaw, ayiwa, ani jateminɛkɛlaw, olu de bɛ si u kunna. Nka a ye Umar dalen ye yiri jukɔrɔ a kelen, mɔgɔ si tɛ yen. رآه مستغرقا في نومه. A ye Seyidina Umar dalen ye, a bɛ ka suna suna dafalen na yiri jukɔrɔ. فرأى فيه الجلالة في أسمى معانيها. A ye bonya ni kɔrɔta de ye Seyidina Umar ye, a kɔrɔ kɔrɔtalen b'a la, bonya ni kɔrɔta, a y'o de ye Seyidina Umar kelen pe dalen yiri jukɔrɔ. فقال قولة حق أصبحت مثلا. O la, Farisika in, a ye tiɲɛ kuma fɔ dɛ, tiɲɛ kuma min n'a kɛra ntalen ye. وأصبح الجيل بعد الجيل يرويها. Diɲɛma labanna, u b'a lakale k'a di ɲɔgɔn ma. Nin waati mɔgɔw b'a lakale nin waati mɔgɔw ye, o fana b'a lakale waati wɛrɛ mɔgɔw ye. Farisika in, a y'o kuma fɔ dɛ. أمنت لما أقمت العدل بينهم. Aa, Farisika in ko aa, i hakilila tigɛra, i hakilila tigɛra kuma min na n'i ye laadiriya jɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Umar, i laadiriyara de. O de y'a to i sunɔgɔra. Aa, i ladiriyara. O de y'a to i sunara. Maa lafiyalen, maa ayiwa ɲɛsumalen, o ka suna, i y'o de kɛ. I sunɔgɔra, i lafiyalen, i hakili latigɛlen, sabula i ladiriyara de, ya Umar. Nka ya Umar, fɔlɔ fɔlɔ i kun ye diinɛ in juguw la jugu, diinɛ in juguba kun ye e ye fɔlɔ fɔlɔ jahiliya la. Nka i nana laban n'i m'a ka fisamantiya ye, e de nana kɛ karanga ye ka diinɛ in kɔlɔsi, k'a sɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ diinɛ in juguw la jugu de kun ye e ye. Nka Ala ɲɛna i ma, i nana laban ka kɛ diinɛ in ka kɔlɔsiliba ye, i nana kɛ sinzan ye ani tangalan ye diinɛ in ye. Yɔrɔ jumɛn? A ko de ko ne siranna n kana segin ka n to ayiwa so in kan, n kana na ayiwa kɔntara danaya k'a tiɲɛ. Nin ye mun ye? Ninnu ye mɔgɔw de ye, o ye Alahu taala dɔn, Alahu taala fana y'u dɔn. Tuma min na n'u ye Alahu taala dɔn, u y'a kanu. Tuma min na n'u y'a kanu, u y'a labato. Tuma min na n'u y'a kanu, i k'a dɔn k'a fɔ o dusukun o siranna, u ɲɛdaw kolola Allahu ta'ala ye. U siranna a ɲɛ, u siranna a ɲɛ, u siranna a ɲɛ koyi. Ayiwa, u yɛrɛ kun tanga ka bɔ a ka ɲangata ma. Umaru ko de ko ne siranna ni n segira ka n to so in kɔ la, ayiwa n kana na danaya janfa. Mun kosɔn n ye so min ta sara la, o danaya n kana na o tiɲɛ. Ɛɛ Umaru ko nin ye jumɛn ye sa? Aa, khalifaya bonya, ayiwa o bɛɛ lajɛlen o b'a bolo, ale de ye khalifa ye. Nka o kɛra a banna diɲɛ na. Ɛ, saniya bɛ masa ye, masa min ye nin bɛɛ lajɛlen di a ma. Jɔn de bɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔ da Abu Hafsu la, n'o ye Umaru ye, a n'a ka taasira? Jɔn bɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔ da o la? Jɔn de bɛ se k'a fɔ k'i bɛ i yɛrɛ bɔnfɛɲɔgɔnya tiɲɛ ni kalon farabaga la, n'o ye Umaru ye? Jɔn de bɛ se o la? Don min na a furumuso ye haluwa nege minɛ, haluwa nege, ayiwa o y'a a furumuso minɛ don min na, ni dɔw k'a ma bɔnbɔn, dɔw k'a ma ko takalangɔmi. A y'i kanto a furumuso ma, ne bɛ nin bɔnbɔn in ani nin haluwa in, nin takalangɔmi in, ne b'a sɔngɔ bɔ min sa, ni n b'a san i ye? Ni fɛn o fɛn n'o tɛmɛna an ka balo kɔni kan, fɛn o fɛn mana to o kɔfɛ, silamɛw de ni o ka kan. Wuli koyi, bɔnbɔn in ni takalangɔmi in, ayiwa a ta koyi, i ka taa bila bayitulmali la, silamɛw ka nafolo la, taa mara yen. Silamɛw de ta don, anw ta tɛ. Ayiwa ko Umar a jogo kun kɛra nin cogoya de la. Nabiɲumanya tɛmɛnen kɔfɛ, jogo si ma ye jogo min n'o b'a bɔnfɛɲɔgɔnya. Umar jogo de kun bɛ tan dɛ. Nin ye jumɛn ye? Ee, jɔn de ye e lamɔ sa? Aa, jahiliya waati la, i min kun ye maa kana gɛlɛn ye jahiliya waati la, jɔn de ye e lamɔ tan? Ɛɛ, Kuresiw den, jɔn de ye e lamɔ tan? Ɛɛ Umar, jɔn de ye e lamɔ tan? Maa min y'a lamɔ tan, o de ye Muhamadu ye, Alahu taala ka ciden. Aa, ale de ye waraw k'u lakoloya, k'u dege mɔgɔw la. Ayiwa, wara farimanbaw, Muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ale de ye u lakolo k'u ni mɔgɔw dege ɲɔgɔn na, wara farimanw. Maa minnu kun bɛ ka fara de bato. A ye olu de kɛ adamadenw ka ɲɛmɔgɔw ye. وجعل من رعاة الغنم زعماء للأمم. Maa minnu kun ye bagangɛnnaw ye, a ye olu de kɛ mantow ka ɲɛmɔgɔbaw ye. وجعل للمستضعفين عزة وكرامة. Ale de ye kɛli kɛ maa laafulenw ka bonya kɛ u ye, ka kɔrɔta kɛ u ye. جعل من عباد الحجر قادة للبشر. Ayiwa, maa minnu kun ye fara batolaw ye, a ye olu de kɛ farikolotigiw ka ɲɛmɔgɔw ye. ربى الحجر. Aa, a ye fara lamɔ dɛ. رباه. A y'a lamɔ koyi. رباه. A y'a lamɔ. ومن الذي ربى محمدا؟ Ɔ, jɔn de ye Muhamadu yɛrɛ lamɔ sa? إنه سئل هذا السؤال فقال: Ɛɛ, u ye Alakira ɲininka ka bɔ nin ɲininkali ma, nka Alakira ko: أدبني ربي فأحسن تأديبي. Ne ma de ye n ladabuya, a ye n ladabuya kɛ ko ɲɛ. سادتي وإخواني، Ya ne ka kuntigiw ani n balimaw، أخشى إن استرسلت في الكلام ayiwa, n bɛ siran ni n tora kuma la nin cogo la، أن تميل الشمس في برجها، ayiwa, tile kana na jɛngɛ k'a to a ka taa sira kan، ويضيع الوقت من بين أيدينا. waati kana na tiɲɛ an bolo ni n tora kuma la tan. لكن اسمحوا لي أن أتأدب مع الرسول وصحبه. O tuma na, a ye hakɛ to n ye n ka ladabuya ka fara ciden kan, n ka ladabuya ka fara a ka sahabaw kan. أقول للسان: قف مكانك يا لسان. Aa, n b'a fɔ n nɛ ma: n nɛ, i jɔ i nɔ na. فإنك تتحدث عن خير الآلام. Sabula e bɛ ka kuma dannifɛnw la sɔn hɛrɛma, i bɛ ka kuma o de kan. هنا مدرسة محمد صلى الله عليه Nin ye وسلم. Muhamadu ka diinɛ kalanyɔrɔ de ye, nɛɛma ni kisi bɛ a ma. يقول فيها الحبيب المصطفى: Ayiwa, an kanubaga in, Alahu Taala ka sugandili jɔn in, a b'i kanto o la: البر لا يبلى، ɲumanya tɛ kɔrɔ، والذنب لا ينسى، junubu ɲinɛ tɛ k'a kɔ، والديان لا يموت. jurusara masa, a tɛ sa. الديان لا يموت. Jurusara masa, a tɛ sa dɛ. يا من بدنياه اشتغل، Ɛɛ, e min i yɛrɛ kun sugula n'i ka diɲɛ de ye، وغره طول الأمل، ɛɛ, nataw la kuntalajan, o ye maa min marasa k'a nɛgɛn، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. saya bɛna cunkan de la koyi, wa kaburu, o ye nata wagande de ye. Nataw caman bɛ kaburu dɔ de kɔnɔ. يا قضاة الدنيا، Ɛɛ, diɲɛ zuzuw, ɛɛ, diɲɛ kiiritigɛlaw، اتقوا الله في أحكامكم. a ye siran Alahu Taala ɲɛ aw ka kiiriw la, zuzuw ani kiiritigɛlaw. لن ينفعكم ملك ولا حاكم Ɛɛ, masakɛ tɛ aw nafa, faama tɛ aw nafa أمام الله. Alahu Taala ɲɛkun tilen na dɛ. كان لأبي جعفر المنصور وزير اسمه طاووس. Abu Ja'far al-Mansur, o kun ye faama ye, khalifa kun don, minisiri kun b'a bolo, o minisiri in tɔgɔ ye ko Tawus. قال له أبو جعفر ذات يوم: Ayiwa, Abu Ja'far a y'i kanto a ka minisiri ma, n'o ye Tawus ye, don dɔ la، ناولني الدواة يا طاووس. A ko: Tawus, ayiwa, dababara in ta k'a di ne ma dɛ. فقال له الوزير: خذها أنت. Aa, minisiri y'i kanto a ma ko: dababara ta i yɛrɛ ye koyi. فقال: لم لا تناولني إياها؟ Ayiwa, khalifa y'i kanto a ka minisiri ma: mun de kosɔn i tɛ dababara in ta k'a di ne ma? فقال له الوزير: O tuma na, minisiri in, n'o ye Tawus ye, a y'i kanto Abu Ja'far al-Mansur ma، يا أبا a جعفر، ko: ya Abu Ja'far، أخشى أن تكتب منها كلمة تظلم بها أحدا من bɛ siran i kana na sɛbɛnni kɛ nin daba in na dakuruɲɛ kelen na, dakuruɲɛ min n'i bɛ maa dɔ tɔɲɔ o la عباد الله، kabini Alahu Taala ka jɔnw la، فأكون شريكك في الظلم يوم n القيامة. kana na fara i ka tɔɲɔli la alikiyama jɔ don. O tuma na, n bɛ siran o de ɲɛ, i kana na hali dakuruɲɛ kelen sɛbɛn nin daba in na n'i bɛ tɔɲɔli kɛ ni o ye, n kana na fara i kan o la. خذ الدواة أنت. Dababara in, a ta i yɛrɛ ye. يا قضاة الدنيا، قبل أن تصدروا الأحكام راقبوا الواحد الديان. Ɛɛ, diɲɛ zuzuw, ɛɛ, diɲɛ kiiritigɛlaw, sɔnni aw ka kiiriw tigɛ k'a bin, masa kelen jurusara masa, a y'o kɔlɔsi, a ka hakili to a la. الديان لا N يموت. ko jurusara masa, a tɛ sa de. اعمل ما شئت. Fɛn min man'i diya, o kɛ. كما تدين تدان. I mana juru don cogo min na, i bɛ sara ten. كما تدين I تدان. bɛ juru don cogo min na, i bɛ sara ten dɛ. ويقول أيضا A b'a kanto tuguni k'a fɔ كل ابن آدم خطاء adamaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fili وخير الخطائين التوابون nka filibaw la sɔn hɛrɛ ma o ye minnu bɛ tuubi ka segin Alahu taala ma de ye. Y'an tigi Allah يا موفق الطائعين ɛ masa min e de bɛ batokɛlaw bɛn sababa ma وفقنا لما تحبه وترضاه aa an b'a ɲini i fɛ i k'an bɛn sababa ma ka ɲɛsin fɛn ma i bɛ fɛn min kanu ani i bɛ jɛn ni fɛn min ye. آمين Alahu taala ka duwawu jaabi. الحمد لله رب العالمين Ɛ tanu bɛ Alahu taala ye min ye dannifɛnw ma ye. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين N bɛ seereya k'a fɔ maa fosi tɛ yen fo n'a kɛra Alahu taala kelen pe ye ale de ye maa ɲumanw dɛmɛbaa ye ale de ye maa ɲumanw sɛmɛyɔrɔ ye. وأشهد أن سيدنا ونبينا N bɛ seereya k'a fɔ an ka kuntigi an n'an ka nabi ɲuman وعظيمنا وحبيبنا an n'an ka maaba an n'an kanubaga محمد رسول الله min ye Muhamadu ye Alahu taala ka ciden don خاتم الأنبياء والمرسلين nabi ɲumanw dafabaa don cidenw fana dafabaa don معشر السادة الأعزاء y'an kuntigi maabaw إليكم هاتين القضيتين الصادقتين ayiwa a ye nin lamɛn nin ye kibaruya fila ye kibaruya fila min ni tiɲɛ de don n b'o da aw tulo kan القضية الأولى kibaruya fɔlɔfɔlɔ min filɛ nin ye ni tiɲɛ don ما نزل بلاء إلا بذنب i k'a dɔn k'a fɔ balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra junubu de sababuya la والقضية الثانية kibaruya filanan in لا يرفع البلاء إلا بتوبة a k'a dɔn k'a fɔ balawu tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tuubi ye dɛ هاتان قضيتان أعيدهما على أسماع سيادتكم ni مرة kibaruya fila in bɛ segin nin kan ayiwa a tulo kɔrɔ siɲɛ filanan أخرى ما نزل بلاء إلا بذنب ayiwa balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra ni junubu sababuya ye ولا يرفع إلا بتوبة wa ayiwa balawu fana tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tuubi de ye أما كوني حكمت عليهما بالصدق nka ne kelen ka kiiri kɛ nin kibaruya fila in kan k'a fɔ tiɲɛ de don فلأن الأدلة على صدقهما sabula nin kibaruya fila in a tiɲɛtigiya yirali o dalilu من كتاب الله o bɔra Alahu taala ka kitabu de la وإذا نطق كتاب الله فلا جدال ni Alahu taala ka kitabu kumana ko min na ɲɔgɔn sɔsɔ banna ولا كلام ولا kuma wɛrɛ tɛ yen مشاحة ɲɔgɔn sama sama tɛ yen tuguni إذا ما نطق القرآن ni الكريم kuranna kumana fɛn min kan o kuma banna ka ban ما نزل بلاء إلا بذنب a ko balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra junubu dɔ sababuya la لأن الله تعالى يقول sabula Alahu taala b'a fɔ ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم fɛn min mana aw sɔrɔ kabini masiba la o kɛra ni fɛn sababuya de ye aw bolo ye min baara ولا يرفع البلاء إلا بتوبة ayiwa balawu fana tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tuubi ye لأن الله جل ذكره يقول sabula Alahu taala min n'a ka ko sumali bonyana a ka ko sumali kɔrɔtara Alahu taala b'a fɔ قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا ne ko a ye yafa ɲini kɛ aw ma fɛ aw ma kɛra yafa masa ye يرسل السماء عليكم a مدرارا bɛ sanji suuru aw kan ni ji ye k'a suuru ويمددكم بأموال a bɛ وبنين aw jidi nafolo la ka aw jidi denkɛw la ويجعل لكم جنات ويجعل لكم o la أنهارا a bɛ nakɔforow kɛ aw ye ka kɔw fana di aw ma وقبل أن أنتقل من مناقشة القضيتين sɔni nin kibaruya fila in sɔni n ka yɛlɛma ayiwa o kibaruya ɲɛfɔli la أريد أن أنظر نظرة ذات عمق n bɛ fɛ ka filɛli kɛ filɛli la filɛli min ni o bɛ dunya في الدليل على القضية الأولى ayiwa kibaruya fɔlɔ in daliluya min b'a la n bɛ fɛ k'o lajɛ ayiwa ni dunya ye قول الله تعالى وما Alahu taala ka kuma Alahu taala ko أصابكم من مصيبة fɛn min mana aw sɔrɔ kabini masiba la فبما كسبت أيديكم o kɛra ni fɛn de ye aw bolo ye min baara. المراد بقوله تعالى Ala taala ka laɲini nin kumakan in na بما كسبت أيديكم aw bolo ye min baara, o kuma in, o laɲini ye min ye, أي فببعض ما كسبت o أيديكم. kɔrɔ aw ka bolo ka baara, aw ka baara dɔw, aw ye baara min kɛ, o dɔw a bɛ minɛ ni o de ye, a bɛɛ tɛ. لأن الله قال في آخر الآية Sabula Ala taala y'a fɔ aya in laban na ويعفو عن كثير. k'a bɛ yafa caman kɔ. O b'a yira k'a fɔ a t'a minɛ n'a bɛɛ ye, a b'a minɛ ni a dɔw de ye. إذا فالذي يصيبنا به إنما هو عن الضعف. O tuma na Ala taala bɛ anw lase min lase anw ma, o bɛ kɛ anw ka baara dɔw de la, dɔw عن بعض الذنوب ka bɔ an ka junubu dɔw ma kɔni. بدليل قوله تعالى في Sabula Ala taala ye ayiwa o fɔ, o y'o dalilu ye, a y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la. موضع آخر ظهر الفساد في البر والبحر Ala taala ko tiɲɛli bangena geren kan, tiɲɛli bangena ba kɔnɔ, بما كسبت أيدي الناس o kɛra ni fɛn sababuya ye mɔgɔw bolo ye min baara. ليذيقهم بعض الذي عملوا O kosɔn a k'u lanɛnɛ fɛn dɔw la, u ye fɛn min waleya. لعلهم يرجعون. Ayiwa, a dɔra u na segin. بعضا. إذا فماذا تكون النتيجة لو أن الله آخذنا بكل ذنوبنا؟ O tuma na a b'a minɛ ni a dɔw de ye, nka a jaabi bɛ kɛ cogo di ni Alahu taala kun y'a minɛ n'an ka juguman bɛɛ lajɛlen ye, o kun bɛ kɛ cogo di sa? إذا كان هذا البلاء الذي نقاسيه Ayiwa, balawu min filɛ nin ye, n'o bɛ ka anw sɔrɔ k'an degun, من أزمة في الدواء ayiwa, gɛlɛya min b'an na fura sɔrɔli ko la, والغذاء ayiwa, balo sɔrɔli ko gɛlɛya min b'an kan o la, والغطاء ayiwa, fini, ayiwa, o sɔrɔ cogo n'o ye fiyɔrɔbɔ ye, gɛlɛya min bɛ o la, والكساء ayiwa, an ka birifiniw olu sɔrɔ cogo, ayiwa, gɛlɛya min bɛ anw kan o la, والإسكان ayiwa, sigiyɔrɔ ko, o gɛlɛya min bɛ anw kan, والزواج ayiwa, furu, ayiwa, gɛlɛya minnu bɛ anw kan, o bɛɛ lajɛlen, والمواصلات ayiwa, an ka transport yɛlɛnkanfɛnw, o ayiwa, gɛlɛya minnu bɛ anw sɔrɔ o la, ni o bɛɛ lajɛlen, ومصيبة الأخلاق ani ayiwa, jogo masiba fana min bɛ anw sɔrɔ, nin bɛɛ lajɛlen, ni Ala taala kun y'a minɛ o bɛɛ lajɛlen ma, ni o bɛɛ kun kɛra, إذا كان هذا ببعض ذنوبنا n'a فما y'a sɔrɔ an ka junubu dɔ de bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen se anw ma, an ka junubu dɔ. بالنا لو عاملنا الله بكل ذنوبنا؟ O tuma na ni Ala taala kun ye anw baara ɲɔgɔnya k'an minɛ n'an ka junubu bɛɛ lajɛlen ye, o kun bɛ kɛ cogo di? الجواب في قوله تعالى A ko o jaabi, o bɛ Ala taala ka kumakan de kɔnɔ. ولو يؤاخذ الله الناس بما Ni كسبوا Ala taala kun bɛ adamadenw minɛ ni fɛn ye, u ye fɛn min baara, n'a kun b'u minɛ o ma, ما ترك على ظهرها من دابة Ala kun tɛ toli kɛ dugukolo in kan fɛn ɲɛnama si la. ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى Nka a b'u yakariya ka taa se waati de ma, waati min n'o tɔgɔ welelen bɛ. فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده N'u بصيرا. ka waati sera tuma min na, Alahu taala yeli masa don n'a ka jɔnw ye. وبما كسبوا تفسرها الآية في Ayiwa, min fana fɔra u mana fɛn min waleya, o tuma na aya wɛrɛ fana bɛ yen min b'o fana fasiya k'o tafsiru. سورة النحل Ayiwa, ni o aya bɛ suratu Nahali kɔnɔna na, didenw kɔfɔ sura kɔnɔ. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم Ni Alahu taala kun bɛ adamadenw minɛ n'u ka tɔɲɔli sababuya ye, ما ترك عليها من دابة a kun tɛ ɲɛnama fɛn si to dugukolo in kan. ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى Nka a b'u yakariya ka taa se waati de ma, waati min n'o tɔgɔ welelen bɛ. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا N'u يستقدمون. ka waati sera tuma min na, u tɛ yakaruya hali sanga kelen, wa u tɛ kɔn fana hali ni sanga kelen ye. معشر السادة Y'an ka kuntigi jama, الظلم ظلمات يوم القيامة a k'a dɔn k'a fɔ tɔɲɔli, o ye dibiw de ye alikiyama jɔ don. بل إن الشرك بالله نوع من أنواع الظلم وليس هو الظلم. Aw k'a dɔn k'a fɔ filankafoya fana, o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ ye, nka tɔɲɔli da bɛɛ lajɛlen tɛ o ye. الشرك بالله وهو الذنب الوحيد الذي لا يغفر. Ka fila fara Alahu taala kan, o de ye junubu kelen kelen ye Ala tɛ min yafa fiyewu, o kelen pe de don. O fana, o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ de ye. جزء من الظلم. O ye tigɛli yɔrɔ dɔ de ye ka bɔ tɔɲɔli la. قال الله تعالى إن Alahu taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, الشرك لظلم i k'a عظيم. dɔn k'a fɔ filankafoya, o ye tɔɲɔli ye, tɔɲɔli min n'a ka bon kosɛbɛ. نوع من أنواع الظلم. O fana, o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ de ye. معشر السادة Y'an ka kuntigi jama, إن هناك للأمم مراحل لا بد أن تمر بها i فإذا k'a dɔn k'a fɔ mantonw lahalayaw de bɛ yen, lahalaya min fo u ka tɛmɛ o lahalaya in de fɛ. لم تتبارك وإذا لم تقف عند حدها Ayiwa, ni u ma ku mantonw la o la, ni mantonw ma jɔ o dan na, n'u tɛmɛna o kan, إنها تصل إلى مرحلة يصعب علاجها. o bɛ taa se lahalaya ma, lahalaya min n'a furakɛli ka gɛlɛn. بل يعسر علاجها Ayi, a bɛ taa se yɔrɔ la, yɔrɔ min ni a furakɛli bɛ gɛlɛya de. عندما يخطئ الحساب فيأتي Sabula ni jatiw ɲagamina tuma min na ka sɔrɔ ka na ni jaabi cɛjuguw ye, ayiwa, a bɛ gɛlɛya dɛ. بأضخم العواقب. إن للمجتمعات مراحل A k'a dɔn k'a fɔ adamadenw ka sigida lahalayaw de bɛ a la. لا بد أن تقف عندها الأمم. Fo mantow ka jɔ o yɔrɔ de la dɛ. المرحلة الأولى من مراحل التدمير Ayiwa, a k'a dɔn k'a fɔ tatiɲɛ, ayiwa, o lahalaya fɔlɔfɔlɔ min n'o bɛ kɛ ni mantow ta bɛna tiɲɛ, o tuma na o lahalaya fɔlɔfɔlɔ min bɛ kɛ, هي مرحلة الانحلال. o de ye jogow labilalen, jogo tiɲɛ. Ni a sera o ma, o de ye, ayiwa, tatiɲɛ ni halaki a lahalaya fɔlɔfɔlɔ ye. الانحلال الخلقي. Ayiwa, jogow, ayiwa, ka labilalenya, jogo tiɲɛ. المرحلة الثانية Lahalaya filanan ni jogo tiɲɛli n'a tɛmɛna o kan, مرحلة اللامبالاة. a bɛ taa se lahalaya wɛrɛ la, an mago t'a la, min mana min jɛ i k'o kɛ, an mago t'a la. O ye lahalaya filanan ye, o de bɛna jogow fana tiɲɛli, ayiwa, kɔfɛ. مرحلة الانحلال وإذا أردنا أن نهلك قرية Ayiwa, jogo tiɲɛ lahalaya in kɔnɔna na, Ala tala ko kuranɛ kɔnɔ, n'an jɔra ka k'an bɛ dugu min halaki, أمرنا مترفيها ayiwa, dugu maa nɛmalen, an b'u yamaruya, تفسحوا فيها u bɛ tiɲɛli kɛ dugu in na. فحق عليها القول O la ɲangata kuma kan bɛ hakɛya ka wajibiya u kan. فدمرناها An bɛ تدميرا. sɔrɔ ka o dugu ta tiɲɛ ka halaki tatiɲɛli la ani halakili la. مرحلة اللامبالاة Ayiwa, an mago t'a la, o lahalaya n'a sera o ma sa, أن يصير المعروف منكرا والمنكر معروفا. o de ye ɲuman o ka kɛ juguman ye, juguman o fana ka kɛ ɲuman ye. N'a sera o ma, o kɔni o de ye, ayiwa, an mago t'a la, o y'o lahalaya de ye. وقد حدث ذلك. Ayiwa, o kɛra ka ban koyi, o kɛra dɛ. Ɲuman kɛra juguman ye, juguman kɛra ɲuman ye, o bɛɛ kɛra ka ban sa an ka nin waati in na. أصبح إطلاق اللحية منكرا وإرخاء الشعور على الكتفين معروفا. Ayiwa, ka i bonbonsi bila, o nana kɛ kojugu ye, nka k'i kunsigi bɔn i kamankun kan, o nana kɛ ko ɲuman ye. أصبح البيع والشراء منكرا وأصبح أكل الربا معروفا. O tuma na sanni ni feere, olu nana kɛ kojugu ye, nka riba ni gɔrɔkɔ, o de nana kɛ ko ɲuman ye. أصبح الزواج رجعية وتأخرا و... Ayiwa, furu, o nana laban ka kɛ seginkɔ ye, o nana kɛ i n'a fɔ maa min, ayiwa, e tɛ ka taa ɲɛ, furu nana kɛ o de ye. أصبح الزنا وإتيان الحرام معروفا. Jɛnɛya ani haramu kɛli, o de nana kɛ ko ɲuman ye mɔgɔw bolo. أصبحت القيم الأخلاقية تقهقرا و... Ayiwa, jogo ɲumanbaw, olu nana kɛ kɔsegin ye ani sɛgɛnko ye. A k'a fɔ maa min bɛ o la, i seginna i kɔ de, o de bɛ mɔgɔw bolo bi. صمودا وأصبح السطور والخروج على طاعة الله معروفا. Ayiwa, musow k'u yɛrɛ waraka, k'u yɛrɛ bajan bila, ayiwa, Ala tala ka batoli ka u muruti ka bɔ o ma, o de nana kɛ ko ɲuman ye an ka nin waati in na. إن الحمل قد استأسد عندما استلوق الجمل. I k'a dɔn k'a fɔ sagadennin, a y'a yɛrɛ kɛ waraba ye koyi, sabula tuma min na ɲagamɛcɛ, o fana y'a yɛrɛ kɛ ɲagamɛmuso ye tuma min na kɔni. ولما رأيت الجهل في الناس فاشيا A ko tuma min na n y'a ye kodɔnbaliya ni jahiliya jɛnsɛnna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, تجاهلت حتى قيل إني جاهل. ne fana y'a yɛrɛ kɛ kodɔnbali ye fo mɔgɔw y'a fɔ ko ne yɛrɛ ye kodɔnbali ye kɔni, sabula a jɛnsɛnna mɔgɔw cɛla, n fana y'u ladege. فما عجب كم يدعي الفضل ناقصا. Aa, ko nin ye kabako ye dɛ! Maa nasilen joli de bɛ yen n'a bɛ dafali wele a yɛrɛ la, ka mankutubaw fɔ a yɛrɛ la, k'a sɔrɔ maa nagasilen don? وما أسف كم يظهر النقص فوضله. Aa, nin ye kabako ye sa! Maa fisamantiyalen joli joli de bɛ yen n'o bɛ ka dɛsɛ yira, ka dɛsɛ bange mɔgɔw ye, k'a sɔrɔ maa dafalen don? O fana ka ca. مرحلة الانحلال Ayiwa, ni jogow tiɲɛna tuma min na, o lahalaya kɔni, مرحلة اللامبالاة. o tuma na a tɔ bɛna kɛ an mago t'a la, min mana min diya o k'o kɛ, a bɛna laban o la. يلي بعد ذلك مرحلة لا عودة. Ayiwa, an tɛ segin an kɔ yɛrɛ, o fana bɛna tugu o la. Jogow mana tiɲɛ, lahalaya fɔlɔ, o y'o ye. Ayiwa, o tuma na an mago t'a la, o fana bɛna tugu o la. A sabanan bɛna kɛ, wa an tɛ segin an kɔ koyi, segin kɔ t'a la n'a nana se o ma. Aa, an tɛ segin an kɔ, segin kɔbaliya kɔni, a bɛna se o fana ma. O tuma na, o bɛɛ lajɛlen jaabi sa, o de bɛna o kɔfɛ dɛ. Ni tɛmɛ kɛra o kɔni kan, an tɛ segin an kɔ, o tuma na jaabi bɛ na dɛ. Ayiwa, k'a dɔn k'a fɔ a bɛna laban min na, o jaabi kɔni, ne tɛ sɛbɛn fura fɔ o la. Ayiwa, n tɛ, ayiwa, kalimusi kari o ta o la k'a fɔ n bɛ ɲɛfɔli wɛrɛ k'o la. Ayiwa, o jaabi o kɔni, i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna laban min na, o ye dakuruɲɛ kelen de ye. O de ye, ayiwa, labilalenya ani, ayiwa, kow tiɲɛli, labilalenya ani kow tiɲɛli, a bɛna laban o de la. Ayiwa, jogow mana tiɲɛ, ayiwa, ka tila k'a kɛ an mago t'a la, wa an tɛ segin an kɔ n'o bɛɛ lajɛlen, o bɛ taa, ayiwa, laban ni min ye, o de ye labilalenya ani kow tiɲɛli. Ayiwa, ni labilalenya ani kow tiɲɛli kɛra, aa, anw ye Alahu taala ta ye dɛ, an bɛ segin ka taa Alahu taala de ma ni o kɛra. Y'an balima jama, ne bɛ ka nin kuma min fɔ, n tɛ ka nin bɔ n yɛrɛ kun yɔrɔ koyi. Ne bɛ ka daliluyaw yira nin lahalaya ninnu kan. Ayiwa, an ka journaliw ani an ka journaux ye min jɛnsɛn kunnafoni jɛnsɛn siraw fɛ nin dɔgɔkun in na, n ka kuma in bɛ tali kɛ olu la. Ayiwa, ko fɔlɔfɔlɔ min ni o kɛra, a y'o lamɛn. A ka filanan fana lamɛn. Min ye sabanan ye, a k'o fana lamɛn. O kɔfɛ, a y'a dɔn k'a fɔ farati min bɛ anw kan, a bɛna cu an kan de koyi. Ayiwa, k'a fɔ jogo tiɲɛ, a sera, ayiwa, farati dan na. Ayiwa, nin kɔni, ayiwa, denbaya koɲɛ ɲɛnabɔbagaw, olu ka kiiritigɛ yɔrɔw, nin ye kibaruya dɔw ye olu ka kiiritigɛ yɔrɔ la. Denbaya ka koɲɛw, o bɛ fɔ yɔrɔ min na, ayiwa, o tribunal, kibaruya dɔ bɛ yen. Ayiwa, nin ye cɛ dɔ ye, a y'a laɲini a muso fɛ, a muso ka segin ka taa labatoli so kɔnɔ, a ka taa so a k'a labato. A y'a laɲini k'a fɔ a ka taa ka so a k'a labato. Ayiwa, furumuso in banna ko a t'o kɛ. Ayiwa, kiiritigɛla fana ye kiiri tigɛ ko muso de jo b'a la koyi, sabula ko ayi, ko muso in daw k'a tɛ taa cɛ ka so ka taa labato, ko muso jo don. Kiiri tigɛra o kan. Ko mun kosɔn kiiri tigɛra o kan ko muso de jo don? Sabula cɛ in ko maabaw dɔ don. Ayiwa, ko directeur de don. Cɛ in kɔni, directeur de don. Ayiwa, baara dɔw la, baarakɛyɔrɔ dɔw directeur de ye cɛ in ye. A ko a muso ka taa so k'a labato, muso murutira. Wa kiiritigɛlaw fana ye kiiri tigɛ ko muso jo don. Wala minisiriso dɔw la, a ye baara kɛ, directeur kɔni de don. Nka a ko a furulen don fana, muso ni denw b'a fɛ. Ayiwa, a denw bɛ yen. Ko mun de kosɔn a furumuso sinna ka muruti ka ban a ka so ma tan? Mun de kosɔn a y'a wele a ka taa so ka taa labato? Mun kosɔn muso in banna o ma n'a ye kuma in fɔ k'a caya? A b'o kun dɔn wa? A b'a dɔn mun na wa? Mun na nin ko in kɛra? A bɛ kɛlɛ kun dɔn wa? Sabula directeur min filɛ nin ye, a y'a furumuso ye k'a to yen, k'a denw to yen, k'a kɔ don u la. A taara a ka secrétaire muso, secrétaire, a taara o de furu koyi. A ka secrétaire muso, k'o furu, a ka ban a muso la, ka ban a denw la. Awa, secrétaire muso min n'a cɛ ka ɲi kɔni, a y'o de furu koyi, ani min bɛ fɛrɛ k'a to a ka bureau kɔnɔ k'a sɔrɔ, ayiwa, lumière bilenman b'u ka kɔni, ani min bɛ fɛrɛ yen, a ka secrétaire muso in, k'a y'o de furu koyi. A banna muso la, a banna denw na. Ayiwa, nin ye sawura ye, nin ye misaliya ye. Ayiwa, jogo tiɲɛ misaliya dɔ de filɛ nin ye koyi. Ala kira ye kumakan min fɔ, n'an kun y'o lamɛn, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ما خلا رجل بامرأة Ala kira ko cɛ si ni muso si tɛ fɛrɛ u dama إلا كان الشيطان ثالثهما. fo sitana ka kɛ u sabanan ye. Ala kira de y'o fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال صحابي يا رسول الله Sahaba dɔ y'i kanto ko ya Ala taala ka ciden, ولو كانت المرأة صالحة hali ni o muso in kɛra muso ɲuman ye n'a bɛ siran Ala ɲɛ, ولو كانت صالحة. hali n'a kɛra maa ɲuman ye. قال الحبيب المصطفى Ayiwa an kanubaga in, Ala taala ka sugantili jɔn in, a y'i kanto sahabakɛ in ma, a y'a jaabi, ولو كانت المرأة مريم ابنة عمران. hali n'a y'a sɔrɔ o muso in ye Mariyama de ye, min ye Imrana denmuso ye, hali n'a kɛra Seydina Isa ba de ye, n'u fɛrɛla, sitana bɛ kɛ o sabanan ye. سكرتيرة. Secrétaire muso. سكرتيرة. Secrétaire muso. لماذا؟ Mun na? هل عقمت أرحام النساء أن تلج رجالا يعملون في قلم السكرتارية؟ Yala musow denso kunnayara, musow dɛsɛra ka cɛw de bange, cɛ minnu bɛ se ka kɛ secrétairew ye, musow de dɛsɛra o la k'o bange wa? ولماذا يصمم سيادة المدير أن تكون السكرتيرة امرأة؟ Ayiwa mun de kosɔn, ayiwa, directeur yɛrɛ fana bi i jɔ a kan de fo secrétaire muso ka kɛ muso de ye, secrétaire musoma? Mun de kosɔn a bi ci ta ka fɔ a ka kɛ musoma de ye? أجهاز تكييف هي؟ Ayiwa yala, ayiwa, so sumayala de don wa, ka sow lasumaya? Ayiwa, o bɛ kɛ ni masini minnu ye, ɔ muso in bɛ ta o ɲɔgɔnna de kosɔn wa, n'o ye climatiseur ye? لماذا؟ Mun kosɔn? وإذا ما أرادوا تعيين سكرتيرة Wa n'u bɛ fɛ ka, ayiwa, secrétaire muso fana ta, كتب بالصحف o b'a sɛbɛn k'a di journaux ma. تقول ويشترط فيها Ayiwa, k'a bɛ kɛ sariti ye, ni maa min bɛ fɛ ka kɛ secrétaire muso ye, u b'a fɔ أن تكون زرقاء العينين a k'a sɔrɔ a ɲɛ kalankalanlama don, رشيقة العود a k'a sɔrɔ, ayiwa, a jɔkundama cɛ ka ɲi, شارعة القوام a k'a sɔrɔ a jɔkundama tilennen don, ذات شعر يحاكي الليل في a k'a sɔrɔ a kunsigi finnen bɛ i ko su dibi. ظلمات. سكرتيرة. Secrétaire musoma. نعلن الحرب على الله O tuma na an bɛ, ayiwa, kɛlɛ de ɲɛsin Alahu taala ma a n'a ka ciden ma wa? ورسوله. الله الذي يقول قل للمؤمنين Alahu taala de y'a fɔ, a y'a fɔ mumuni cɛmanw ye يغضوا من o أبصارهم ka u ɲɛna filɛliw datugu. ويقول وقل للمؤمنات Alahu taala y'a fɔ, a y'a fɔ mumuni musow fana ye يغضن من o أبصارهن. ka ɲɛna filɛliw u k'a majigi k'a datugu. نجاهر الله O بالمعاصي tuma na an bɛ, ayiwa, Alahu taala ko ta k'o da kɛnɛ kan de wa, ونكتب في صفحات ka صحفنا taa sɛbɛn an ka journaux kɔnɔna na, محبوب تعيين ayiwa, ko سكرتيرات. Mahabub Kahir, ayiwa, secrétaire muso. فأين السكرتيرون؟ O tuma na secrétaire cɛmanw taara min de? هل مات السكرتيرون؟ O tuma na secrétaire cɛmanw, olu sara de wa? هل عقمت أرحام النساء عندنا أن يلدن رجالا يعملون في قلم Yala السكرتارية؟ musow kɔnɔyara, u dɛsɛra ka, ayiwa, cɛw de bange minnu bɛ kɛ secrétaire cɛmanw ye wa? لماذا يا سيادة المدير تريدها سكرتيرة؟ Directeur, e de ko dɔn, mun de kosɔn e bɛ fɛ a ka kɛ secrétaire musoma ye? Directeur, munna musoma? يرحم الله أياما Ala taala ka hinɛ donw la dɛ. نظر الإمام الشافعي إلى قدم امرأة خطأ Alimamu Shafi'i rahimahullah, a ye muso dɔ sen lajɛ fili bolo ma, a m'a dabɔ a kama yɛrɛ, muso dɔ sen, a ɲɛ dara o kan. أراد أن يحفظ العلوم فلم يحفظ من العلوم O شيئا. la a y'a laɲini k'a b'a ka dɔnniyaw durusi, a ma se ka foyi durusi a ka dɔnniyaw la. وكان الشافعي معروفا بالذاكرة Ayiwa, alimamu Shafi'i, ale kun dɔnnen bɛ ka ni a ka hakili dumanya ye, hakili ka di, a kun dɔnnen bɛ ni o ye. الحافظة. وكان من تجليات عليه تجليات الله عليه Ayiwa, a kun kɛra Alahu taala y'a ka nɛɛma min bange imamu Shafi'i kan, o nɛɛma dɔ kun ye, أنه إذا نظر في الصفحة نظرة واحدة ayiwa, sɛbɛnfura n'a kun y'a lajɛ lajɛko kelen dama, ali imamu Shafi'i n'a kun y'a ɲɛda sɛbɛnfura ka siɲɛ kelen, نقشت من ورقها على عقله. Ayiwa, sɛbɛnfura in a bɛ ɲɛgɛn a hakili kan de, a b'a durusi siɲɛ kelen. Alahu taala kun ye nɛɛma bange a kan n'o tasira ye. فلما وقعت عينه على قدم امرأة Tuma min na n'a ɲɛ nana bin muso in sen kan, بطريق الخطأ a kɛra fili bolo ma, a m'a dabɔ a kama, أراد أن يحفظ a y'a laɲini a ka dɔnniya durusi. حدث انفصال بين الحفظ وبين O الذاكرة tuma na durusili ani hakili والكتاب. Ani kitabu u farila ka bɔ ɲɔgɔn na, u ma se ka fara ɲɔgɔn kan, durusili ma se ka kɛ fiyewu. A taara ka taa a karamɔgɔkɛ fɛ yen, n'o ye Waki ibn al-Jarrah ye. A taara a damakasi a ma. Min y'a sɔrɔ, a taara o damakasi a ye. Shafi'i y'a fɔ, rahimahullah, Ala ka hinɛ a la: ne ye n damakasi ka taa Wakiw ma n ka durusi juguman la, n ka durusi tiɲɛna n bolo. N taara o fɔ n ka karamɔgɔkɛ ye, Waki ibn al-Jarrah. A ye n kanda ka taa min ma, ko n ka kota ye k'a to yen. A ko n ma, dɔnniya, o ye Alahu taala ka nɔɔrɔ de ye. Alahu taala ka nɔɔrɔ, o tɛ di Ala kotabaa ma. N bɛ Allah. Responsable, ɲɛmɔgɔw, jɔyɔrɔtigiw, mun de kosɔn aw bɛ Ala kɛlɛ de? Mun de kosɔn directeur, i b'a fɔ ko secrétaire musoma, a musoma, mun de kelenna? Mun na? Mun de kosɔn secrétaire a musoma? Sabula muso de don wa? O kɔni, o ye ka guerre de déclarer Allahu ta'ala la. A ye nin taasira kɔrɔ ninnu yɛlɛma. A ye balo saniya la, hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye. A ye balo saniya la, hali n'a kɛra siɲɛ kelen pe de ye. Ali ibn Abi Talib kun kɛra, Allahu ta'ala k'a ɲɛda bonya, a tun bɛ yamaruya kɛ u ka sɛbɛnni kɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka biro kɔnɔ. A tun b'a yamaruya kɛ nin kumakan in ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ka biro kɔnɔ: n'i ka fanga y'i marasa k'i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ, Allahu ta'ala min ye se masa ye, a ka se, i k'o lajɛ. N'a jigin'i kɔnɔ kuma o kuma k'i bɛ mɔgɔw tɔɲɔ ka da i ka se kan, Allahu ta'ala ka se, e k'o filɛ, i k'i hakili to o la. Min bɛ sanfɛ, an bɛna ne ko secrétaire musoma. Nin ye ko gɛlɛn de ye, problème de don, fo an ka kuma a kan. Secrétaire musoma ko in, fo an ka kuma a kan de. Ayiwa, ni i bɛ fɛ ka bɔ ka taa pétrole jamana dɔw la, ni o bɔli ko b'i kɔnɔ, i ni furumuso ka taa ɲɔgɔn fɛ dɛ. Walama i ka to yan, an ka jɛ ka fulu dun ɲɔgɔn fɛ, an ka jɛ ka taamiya dun ɲɔgɔn fɛ yan. Ni taali kɔni ko b'i kɔnɔ, taa n'i muso ye. N'i tɛ taa n'a ye, to yan, an ka fulu ani sɔ ni, ayiwa, taamiya dun ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ala taala mana fɛn min tila i ye, i ka jɛn ni o ye. N'o kɛra, ayiwa, i bɛ kariya ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan. Aa, kana taa ka i furumuso to i kɔ dɛ. I b'a to jɔnw ɲɛ kɔrɔ? E b'a ni jɔn de to yan? I b'a ni jɔn de to yan? I b'a to jɔnw cɛla? Walahi, koɲa min bɛ yen ni n tɛ se ka a ɲɛfɔ, n tɛ min ɲɛfɔ cogo dɔn. Ayiwa, n jɔlen bɛ dɛsɛ a ɲɛfɔ cogo la, n bɛ dɛsɛ cogo bɛɛ lajɛlen na, n tɛ se ka min ɲɛfɔ. Ayiwa, cɛ k'i to yan k'a muso bila ka taa fo yen fɛ, ko a bɛ taa baara la yen. Nin min filɛ nin ye, n ye n kali Alahu taala la, nin ɲɛfɔ cogo tɛ ne bolo. Cɛ k'i to yan k'i muso bila ka taa jamana wɛrɛ fo yɔrɔ jan, ko a bɛ taa baara la yen, o bɛ kɛ cogo di? A bɛ taa baara kɛ fo yen fɛ, ani jɔnw don? A bɛ taa baara kɛ jɔnw cɛla? Cogo di furumuso bɛ taama nin furancɛ jan in na k'a sɔrɔ zumuran fosi faralen tɛ a kan? O bɛ kɛ cogo di sa? Ayiwa, cogo di muso in bɛ taa to a cɛ kɔ san kelen walama san caman, ka to a cɛ kɔ yen? K'a dɔn k'a fɔ Seyidina Umar min ye Khatabu den ye, Alahu taala ka jɛn bɛ a ma. Don dɔ su fɛ, a kun bɛ ka tɛmɛ, a ye muso dɔ mankan mɛn su dibi la. Muso in bɛ k'a fɔ: ee, su in kuntala janyana, ee, nin su in kɛrɛ finna, ee, ne ɲɛ jɔra, n kanuba si tɛ yen n bɛ tulon bila min na. N ye n kali Ala la, ni Alahu taala tɛ, ni n bɛ siran a ka ɲangata ɲɛ, ne ka nin dilan in kɛrɛ kun na lamaga kosɛbɛ kosɛbɛ. Aa, Umaru y'i jɔ. Aa, Umaru y'a jɔ. Umaru min n'a kun bɛ yaala su fɛ ka se ka gɛlɛyaw k'u ɲini, gɛlɛya min datugulen bɛ, o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na, Umaru min kun b'o yaala kɛ, a y'a jɔ. وقف عمر الذي كان يزأر للجراح زئير الأسود إذا ديس Aa, i k'a dɔn k'a fɔ Umaru y'a jɔ dɛ. Umaru min ni a kun kɛra a bɛ mankan bɔ i n'a fɔ waraba, waraba ni sen dara a den kan, a bɛ dimi ka mankan bɔ cogo min na, aa, Umaru y'a jɔ dɛ. الكلام عربي. Muso in ye kuma min fɔ, larabukan don. وعمر عربي. Umaru fana ye larabu de ye. ماذا تقول المرأة؟ Muso in bɛ ka mun de fɔ dɛ? لقد طال هذا الليل. Muso in ko su in kuntala janyana. واسود جانبه. Su in kɛrɛ finna. وأرقني ألا حبيب أداعبه. Aa, ne ɲɛ jɔra, sabula n kanuba si tɛ yen n bɛ tulon bila min na. فوالله N ye n kali Ala la, لولا الله تخشى عواقبه ni Alahu taala kun tɛ, n bɛ siran a ka ɲangata kɔ laban ɲɛ. N'o kun tɛ fiyewu, ni Ala ɲɛ siranɲɛ kun tɛ, لحرك من هذا السرير جوانبه. walahi, nin dilan in kɛrɛ kun na lamaga kosɛbɛ kosɛbɛ. إن عمر I k'a dɔn k'a fɔ Umar فهم من هذا الكلام a ye faamuya kɛ nin kuma in na. بفكر فكره A ka taasi min ni o yelen ka bon, a ye nin kuma in faamu. وصائب رأيه A ka hakilila min ni sababa b'a la, a ye nin kuma in faamu. وذكاء عقله A ka hakili dumanya, a ye kuma in faamu. ونفاذ بصيرته A ka dusukunna yeli, o bɛ tɛmɛ cogo min na, a ye nin kuma in faamu. وعمق فهمه A ka faamuya dunya, a ye nin kuma in faamu. وحرية فؤاده. A n'a ka dusukun ka dangelenya, a ye nin kuma in faamu. هذه المرأة تشكو طول غياب A زوجها. y'a faamu muso in a bɛ k'a dama kasi de, a cɛ de ɲɛnafin b'a la, a n'a cɛ famana. Kuma in bɛɛ kɔrɔ de ye nin ye. Umaru y'o faamu. أين زوجها؟ A ye ɲininkali kɛ ko muso in cɛ bɛ min? فقالوا إنه سار مع الجيش المتحرك إلى فتح بلاد فارس. U k'a ma ko a cɛ in, ayiwa, jihadikɛla minnu taara Farisi jamana na jihadi sira fɛ, ko a cɛ bɛ olu de cɛ la. كم مضى على غيابه؟ A ye ɲininkali kɛ, cɛ in taara ko a mɛnna wa? قالوا 6 أشهر. O ko cɛ taara nin y'a kalo 6 ye. ذهب عمر إلى ابنته حفصة. O la Umaru taara a denmuso fɛ yen, n'o ye Hafsatu ye. هي ابنته Ayiwa, a denmuso don, في نفس الوقت أمه. nka o n'a ta bɛɛ fana, a ba don. Ale denmuso don, a ba fana don tuguni, لأنها زوجة رسول الله. sabula a denmuso ye Alakira de furumuso ye. ابنته A denmuso don, لأنها حفصة بنت عمر. sabula Hafsatu, ayiwa, Umaru de den don, Umaru denmuso don. أول امرأة كتبت المصحف بيديها. Ayiwa, ale de ye muso fɔlɔ fɔlɔ ye, muso min ye kuranna gafe k'a sɛbɛn a bolo la. Muso fɔlɔ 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 min y'o kɛ, o de ye Hafsatu ye, ibnatu Umar, Umar denmuso, muso fɔlɔ fɔlɔ min ye kuranna sɛbɛn a bolo la. حفصة Hafsa, بنته وأمه. ayiwa, a denmuso don, a ba fana don, لها أم المؤمنين. sabula muminiw ba de ye, ayiwa, Hafsatu ye. وعمر من المؤمنين. Umaru dun ye muminiw dɔ ye. وسألها A يا taara Hafsatu ɲininka. حفصة، كم تستطيع المرأة أن يغيب عنها زوجها؟ Ayiwa, a taara Hafsa ɲininka: ya Hafsa, muso bɛ se waati joli la ka muɲu a cɛ kɔ? Ayiwa, yala a bɛ se ka muɲu waati joli? فاستحت حفصة. Aa, Hafsatu k'a maloyara dɛ, a samiyara. فقال لها أنا أبوك وأنت Aa, a ko a ma: i fa de ye ne ye, أمي. e fana ye ne ba de ye. فهل تستحي الأم من ولدها Yala ba fana bɛ maloya a den ma wa, إذا سألها؟ n'a y'a ɲininka? فأشارت بأصابعها O ko الأربعة. Hafsatu k'a ye kɔrɔyali kɛ, a y'a bolongoni naani, a y'o yira, bolongoni naani, a y'o yira. Hafsatu radiyallahu anha wa ardaha. أي 4 أشهر. A bɛ fɛ k'a fɔ de kalo 4, muso bɛ se ka sabali a cɛ kɔ kalo 4. قالت له يا أمير المؤمنين، A ko a ma: ya muminiw ɲɛma, أوما قرأت قوله تعالى o tuma tuma Ala taala ka kumakan in, e m'o kalan wa? Minnu y'u kali, ayiwa, k'u ban u musow la wala k'u tigɛ u musow la, olu, Ala taala ko kalo 4 makɔnɔni de bɛ olu ye. Minnu n'u musow banna, ayiwa, u kɛlɛla, ayiwa, n'u y'u ban u musow la k'u mabɔ u la, ayiwa, kalo 4 ko a dan ye o de ye dɛ. Ala taala y'o de fɔ. A ko u ka makɔnɔni kɛ kalo 4. Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ. O tuma na, e m'o mɛn wa? Muso bɛ se ka min sabara cɛ kɔfɛ, a dan ye kalo 4 ye koyi. Aa, ko diinɛ faamuyalikɛla don, dɔnnikɛla don, Hafsatu, dɔnnikɛla don, kalankɛla don, sɛbɛnnikɛla don. Ayiwa, sɛbɛnnikɛla don, a bɛ siran Ala ɲɛ, wa a saniyalen don. Ayiwa, a saniyalen don. Omar y'a fɔ a ye: ya Hafsa, muso tɛ se ka sabari ka tɛmɛ kalo 4 kan wa? A ko: ya muminu ɲɛmaa, ni kalo 4 kɔni tɛmɛna, muso in a tɛ se ka cɛ fara ɲɔgɔn ya dɛ. Kalo 4 kɔni, a dan de y'o ye. Ko cogo di ne bɛ taa Kuwait, ko n bɛ taa baara la n kɔsɔ ka taa n yɛrɛ ta tiɲɛ ka n furumusow to n kɔfɛ, ne b'o kɛ cogo di? Ne bɛ taa Libi cogo di, n muso ka yamaruyaw ko n b'o labato k'an to yen, k'a to yan n kɔfɛ yan, o bɛ kɛ cogo di? Yala cogo di ne bɛ taa Saudiya la ka se ka mɔgɔ wɛrɛ kunnandiya, ka n yɛrɛ degun, ka n yɛrɛ tɔɔrɔ, ne b'o kɛ cogo di? Ayiwa, duguba jogow, o de filɛ nin ye dɛ. O tuma na, a ye na an ka nin sɔrɔya fana jira aw la ka bɔ, ayiwa, burusi kɔnɔ kɔni. Ayiwa, nin ye baarakɛla dɔ ye, ale ye baara kɛ sojɔ de la, ale ye masɔn de ye. A ye muso furu, ayiwa, a ye denmuso fila sɔrɔ. Ayiwa, o tuma na, a denmuso, ayiwa, a furumuso kelen ka denmuso fila sɔrɔ a ye, a ma wasa, a y'a laɲini fo a ka denkɛ de sɔrɔ. A taara, ayiwa, sojɔ la, masɔnya la, dɔw fɛ yen. A y'o denmuso ye tuma min na, o kanu donna a dusukun na. Ayiwa, a y'o denmuso in furu. Ala y'a kɛ, a ye den cɛman sɔrɔ. O la, furumuso fɔlɔ in, a fana keleyara, sabula nin cɛ ta tiɲɛlen in, a ye furumuso fɔlɔ in, a y'o ka dilan ye k'a to yen pewu. Muso filanan in ta min ye denkɛ in sɔrɔ dɛ, a y'o de bila a dusukun na, a dusukun duman yɔrɔ, a y'i ka ko bɛɛ de ɲɛsin o ma ka dɔ in fili k'o lafililen to. Ayiwa, i k'a dɔn k'a fɔ den kura min sɔrɔla, n'o ye denkɛ ye, a si taara se fo kalo 7 ma. Aw b'a dɔn furumuso fɔlɔ in ye min kɛ wa? K'a sɔrɔ keleya bi kan a biɲɛ ɲimi, keleya bi k'a biɲɛ ɲimi, a ye min kɛ, a y'o dɔn sa wa, furumuso fɔlɔ? Tuma min na ni, ayiwa, denyɛrɛnin ba kun tɛ yen, o y'a sɔrɔ den kelen dalen don, a ba tɛ yen. O tuma, furumuso fɔlɔ, ayiwa, keleyabaatɔ in, keleya bi ka a biɲɛ ɲimi, awa, ale de sinna ka don den in kan. Ayiwa, den min a m'a min, a m'a bɔn, o tuma na, matière min bɛ yen, n'o ye tixofine ye, ni o ye pɔsɔni ye, a sinna ka taa o sin di den ma, pɔsɔni sin k'o don den da, denyɛrɛnin kalo 7, o y'a sɔrɔ a ba tɛ yen. Muso fɔlɔ de ye nin kɛ, o y'a sɔrɔ keleya bi ka a biɲɛ ɲimi. Ee, den sara koyi, pɔsɔni y'a fa. Denyɛrɛnin sara kalo 7, pɔsɔni y'a fa. Aa, den sara pɔsɔni sababuya la, sabula pɔsɔni farima in, o taamana a biɲɛ la, a bɛ i n'a fɔ tasuma bɛ don bijalan na cogo min na, a y'a minɛ ten koyi. O tuma na, den, a ye mun de kɛ sa? Nin den ye mun de kɛ sa? A ye kojugu jumɛn kɛ sa? Furumuso fɔlɔ, u y'o yɛlɛma sa ka taa n'a ye, ayiwa, kiriminɛliw ka yɔrɔ la, sabula u bɛ taa juger, sabula a ye fagali kɛ k'a tugu. Ayiwa, ka i bɛlɛn kɔni k'a to a ka fɔ k'a kɛ, a ye fagali labɛn de k'a bɛlɛn k'a kɛ. O tuma na, u taara minɛ k'a juger ni o ye furumuso fɔlɔ kɔni. Awa, ka du yɛrɛ cira nin cogo la. Ne bɛ kuma nin kibaruya in kan, o bɔ Alahu Taala ka kumakan de la. Nin ko min kɛlen ye nin ye. Ya e cɛ, ni i furumuso ye, awa, den musomanw sɔrɔ, a ka foyi t'a la dɛ, o t'a nɔ ye. N'a ye denmuso sɔrɔ, o t'a nɔ ye. I k'a dɔn, ayiwa, ba, ayiwa, fan minnu bɛ dilan a la ka bɔ fan bɔ yɔrɔw la, ni den bɛ dilan o de la, o sen tɛ den cɛya la, o sen tɛ den musoya la. I k'a dɔn, ka se ka den kɛ cɛ ye wala k'a kɛ muso ye, o bɛ se ka taa fɛn min ma, o ye Alahu Taala ka laɲini min mana kɛ cɛ yɛrɛ ka ji la. O tuma na, Alahu Taala ka laɲini min mana kɛ o la dɛ, o de bɛ den kɛ cɛ ye, o de bɛ den kɛ muso ye. Muso sen t'a la. Muso ka ji, o tɛ ji. Ayiwa, den cɛya n'a musoya tɛ bɔ o la fiyewu, a bɛ bɔ cɛ yɛrɛ ta de la. Cɛ, e ji in de, cɛya bɛ o de la, musoya bɛ o de la koyi. O tuma na, Ala Taala ka kumakan in lamɛn dɛ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: yala adamaden b'a bisigiya ko a bɛna to yen gansan wa? Yala adamaden tun ma kɛ toniko kelen de ye kabini maniyu la, maniyu min n'o bɛ bila denso kɔnɔ wa? O kɔfɛ, a nana kɛ jolikuru ye. Ayiwa, Alahu Taala y'o da kɔ, ayiwa, o dalakɛɲɛ k'o kɛ adamaden ye wa? O la, Alahu Taala ye dali kɛ ka bɔ muso in na. Ayi, muso in tɛ dɛ. Ayi, Ala ye dali kɛ ka bɔ cɛ in de la, ka bɔ cɛ in la. Minhu, cɛ in. Minha, o tɛ dɛ, a bɔra cɛ in de la. Nɔnɔya fila, cɛ ani muso, Alahu Taala y'o bɔ cɛ in de la. A bɔra cɛ in de la, a ma bɔ muso in la dɛ. A fɔra ko minhu de, a ma fɔ minha. Ko yala k'e ma nin mɛn Ala Taala ka kumakan la wa? O tuma na, furumuso ye mun de kɛ n'a ye denmuso sɔrɔ? A nɔ tɛ. Ɛɛ, furumuso ye kojugu jumɛn kɛ n'a denw kɛra musomanw ye, n'a ma cɛ sɔrɔ? A ka mun bɔnɛ? A ye mun kɛ? O de kosɔn, Ala Taala ka maa ɲuman dɔ kun kɛra, a kun b'a fɔ. O de kosɔn, Ala Taala ka maa ɲuman dɔ kun kɛra, a kun b'a fɔ. Ayiwa, mɔgɔw la sɔn hɛrɛma, o ye mɔgɔ ye, maa min ni den fɔlɔ kɛra denmuso ye, o de ye mɔgɔw la sɔn hɛrɛma ye. A y'a ka daliluya kɛ o la Alahu Taala ka kumakan ye. Alahu Taala a bɛ dili kɛ maa ma, maa min mana diya, a bɛ musomanw di a ma. Ayiwa, maa min fana mana diya, a bɛ den cɛman fana di o ma. O tuma na, denmuso, Ala ye o de fɔ fɔlɔ, ka tila k'a fɔ ni cɛw ka fɔcogo ye. Ayiwa, a kɔnna ka denmusow fɔ a ka kɔrɔta kosɔn, a tilala k'a kɛ, ayiwa, tankiru ye fana. A y'o kɛ mɔgɔ sɔrɔ ka se k'a bonya o yira. O ye kuma yɛrɛ taasira ye. Ayiwa, a y'a fɔ k'a kɛ nakira ye, o ye kuma fɔcogo ye k'a bonya yira. A tilala k'a kɔn k'a fɔ k'a kɔrɔta fana yira, n'o ye denmusoman ye kɔni. O tɛmɛnen kɔfɛ de sa, Alahu Taala nana fɔ, mɔgɔ min fana mana diya, a bɛ den cɛman di o ma. A y'a daminɛ denmuso de la. Ayiwa, an kanubaga Muhamadu, nɛɛma ni kisi b'a ma, a y'a fɔ. Ni denmuso bangena don min na, welekɛla dɔ bɛ wele kɛ ka bɔ Alahu Taala fan fɛ. A b'a fɔ a ye: ayiwa, i lafulen don wa i dara ka bɔ maa lafulen fana na. Mɔgɔ min mana jɔ n'i ka koɲa ye, Alahu Taala b'o dɛmɛ fɔ alikiyama jɔ don. E lafulen don, i dara ka bɔ maa lafulen na. Mɔgɔ min mana jɔ n'i ka ko ye k'i, ayiwa, i latanga, Alahu Taala b'o tigi sutura fɔ alikiyama jɔ don. Alahu Taala ye dilali kɛ cɛ in de la. Ayiwa, o mani, n'o ye cɛ ta in yɛrɛ, Ala ye cɛya ni musoya bɔ o de la. N'o ye cɛ ka maniyu ye kɔni, nɔnɔya fila bɔra o de la, cɛ ani muso. Masa min bɛ nin kɛ, o masa a fɔ o tɛ se ka suw ɲɛnamaya wa? A bɛ se. Den cɛman n'a musoman, o bɛ bɔ e cɛ in de la. Ayiwa musow kɔni a bɛ n'a fɔ Alahu taala y'a fɔ cogo min na, aw ka musow y'aw ka forow de ye. O de kosɔn Abu Hamza ale kɛlen ka furu kɛ, ayiwa Abu Hamza ale denmuso fɔlɔ min, ayiwa ale muso fɔlɔ min n'o ye denmusow sɔrɔ, n'a ye muso wɛrɛ furu a kan dɔ in nana den cɛmanw sɔrɔ a ye o tuma na denmusow ba a y'a tigɛ olu la a kɔni tora sa a bɛ taa ni ka segin la muso min ye den cɛmanw sɔrɔ a ye dɛ a bɛ ka taa o de fɛ yen min ye denmuso sɔrɔ a y'o fili kɔfɛ abu hamza o kɛlen k'o kɛ o tuma na don dɔ la denmusow ayiwa ba o y'a kun bɛ ɲɔgɔnya don dɔ la a ye nin dɔnkili sira in fɔ a ye a ko mun de bɛ abu hamza ye a tɛ na anw fɛ yen fiyewu ayiwa du min tugulen bɛ anw la wala so min tugulen bɛ anw la a bɛ ka taa o de fɛ yen n'o ye denkɛw sɔrɔ a bɛ ka taa o de fɛ yen su ni tile a diminen bɛ anw kɔrɔ ko anw tɛ ka denkɛw bange n ye n kali Alahu taala la nin tɛ lebu ye anw na anw ka fiɲɛ tɛ denmuso sɔrɔ wala denkɛ sɔrɔ o tɛ anw nɔ ye anw kɔni anw bɛ i n'a fɔ dugukolo de ka ɲɛsin cikɛla ma fɛn min mana bila dugukolo la dugukolo bɛ o de falen o fɛn in dugukolo sen fosi t'o la den kɛlen cɛ ye ani den kɛlen muso ye o tɛ anw musow nɔ ye ɛɛ furumuso in a ma kojugu si kɛ ko a ye denmuso sɔrɔ furumuso a ka junubu tɛ nin na ko a denw kɛra muso ye o t'a nɔ ye aw kana mizani jɛngɛ a ye sumalija in jɔ k'a tilen a ye laadiriya n'i denmuso n'a ye ayiwa i furumuso n'a ye denmuso sɔrɔ i ye i kana tuguma ka taa n'a ye ayiwa tiribinaliw la dɛ ko sabula ko a bɛ ka denmuso de bange i ye kan'o kɛ ka kɛ i n'a fɔ a ye kojugu de kɛ kan'o kɛ mun de kosɔn Alahu taala mana fɛn min latigɛ anw ye an tɛ jɛn ni o ye de maa minnu bɛ yen Ala ye u denw bɛɛ lajɛlen kɛ dencɛw ye olu fana ko ee anw bɛ denmuso de fɛ Maa minnu fana bɛ yen n'u denw bɛɛ lajɛlen kɛra musomanw ye olu fana ko ee denkɛ nege b'an na an bɛ denkɛ de fɛ maa minnu yɛrɛ bɛ yen u ma si sɔrɔ u ma cɛman sɔrɔ u ma musoman sɔrɔ olu fana b'a la ee anw bɛ fɛ ka den sɔrɔ dɔrɔn anw ka den sɔrɔ anw ka den sɔrɔ a mana k'a fɛn o fɛn ye Ayiwa maa minnu fana bɛ yen n'u ye den cɛmanw sɔrɔ ka tila ka den musomanw caman fana sɔrɔ olu fana bɛ ka kule ko ee ko an bolo lakoloyara an fantanyara ko an garisɛgɛ dɔgɔyara dɔw fana bɛ ka kule k'o de fɔ ala y'a bɛɛ di minnu ma k'a ton a kɛra kabako ye nin ye denmisɛnnin dɔ ye a ka kɔrɔya o de ka d'a ye awa nin fana ye cɛkɔrɔba dɔ ye n'a kɛra denmisɛnnin ye o fana ka d'ale fana ye nin fana filɛ nin ye a tɛ fosi la a bɛ ka baara de ɲini dɔ fana filɛ nin ye baara cayara a ma fo k'a nege bɔ a la nafolotigi nafolo kɛn bɛ ka o sɛgɛn fantankɛ in fana b'a ka sɛgɛn na yala olu o tuma na u ni latigɛ de kamana ganna wa walama u ye latigɛ yɛrɛ de kamana gan de nin ye mun de ye e ka jɛn sa jɛn ni ala ye min d'i ma ala ye min k'i ye jɛn ni o ye k'i wasa don o la e ka jɛn jɛn ala ye fɛn min tila i ye jɛn ni o ye I bɛ kɛ mɔgɔw la kariyalen ye. Ya an ka kuntigi jama. O tuma na nin yɔrɔ in de la wajibu don n k'a fɔ n nɛnkun ye ko a k'a jɔ. Ayiwa k'an to nin yɔrɔ in na n bɛ ka nin bagabagali in lase dɛ. Ayiwa jogow tiɲɛna ka se hakɛ min na n bɛ ka bagabagali lase dɛ nin jɔyɔrɔ in na yan. Ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ funankɛnin maa wɔɔrɔ kamalennin maa wɔɔrɔ u b'u k'u kɛrɛnkɛrɛn baara dɔ de la u b'u k'u kɛrɛnkɛrɛn baara jumɛn de la de mɔgɔ wɔɔrɔ kamalenninw u si tɛ san 20 bɔ kamalenninw u si tɛ san 20 bɔ u mɔgɔ wɔɔrɔ a b'a dɔn u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn fɛn min na wa k'u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn baara jumɛn ma ɔ u taara u kɛrɛnkɛrɛn technologie la n'o ye dilanni ye wa ayi o tɛ o tuma na atɔmu bɛ dilan cogo min na bɔnbu ni ayiwa atɔmu bɛ dilan cogo min na yala u taara u kɛrɛnkɛrɛn o de la wa ko ayi o tɛ o tuma na fiziki ni simi ninnu olu u taara o de kalan k'u kɛrɛnkɛrɛn u la wa ko ayi o tɛ o tuma na awa farikolo ɲɛnajɛ u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn o de la wa ko k'o si tɛ kamalennin wɔɔrɔ ayiwa avion MiG ani Mirage o tuma na olu awa piyɛsiw u bɛ dilan cogo min na u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn o dilanni de la wa ko o si tɛ dɛ u m'u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn nin si la kamalennin wɔɔrɔ u si tɛ san 20 bɔ fɔlɔ ayi u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn musow bolola saki bɛ suɲɛ cogo min na dɛ u y'u kɛrɛnkɛrɛn o de la k'o ɲɛsin o de ma musow ka bolola sakiw u bɛ se ka o suɲɛ cogo min na aa olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnla o de la koyi musow ka saki musow ka saki bolola saki u bɛ se ka o suɲɛ cogo min na u y'u kɛrɛnkɛrɛn o de la kamalennin wɔɔrɔ u si tɛ san 20 bɔ fɔlɔ a ko k'u sera ka musow ka saki 45 u sera ka o de suɲɛ aa nka ne t'a dɔn ayiwa hakilisigi tɛ yen an ka nafolo kan bilen ayiwa hakilisigi tɛ yen bilen an ni kan tuguni ayiwa hakilisigi tɛ yen bilen an ka danbe fana kan yala don dɔ bɛna se wa don min adamaden i taamatɔ i taamatɔla sira fɛ i bɛna maa dɔ sɔrɔ o bɛ sin k'a fɔ he i jɔ dɔ ka sin k'a fɔ i jɔ k'i fiye i ka bolofɛnw ko o bɔsi la k'o ndaraki k'a sɔrɔ tile bɔlen bɛ tilegan tere fɛ yala o fana bɛ kɛ tuguni ko nin bɛ kɛ cogo di sa maa wɔɔrɔ kabini funankɛninw na ayiwa ni masiba ye manton sɔrɔ a ka funankɛninw n'a ka denmisɛnninw na i k'a dɔn k'a fɔ masiba kɔni a bɛ kɛ i n'a fɔ kansɛri min mana kɛ joli la a bɛ k'o de ye sa dɛ denmisɛnnin kunda o ye kojugu ye ni masiba sɔrɔla yen ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ni masiba y'a sɔrɔ denmisɛnninw na o ye masiba de ye f'an dusukun na koyi i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ logologoli ye dɛ n'o kɛra golo sanfɛ dɛ nin bɛ fo dusukun de la a k'a dɔn k'a fɔ logologoli min mana kɛ golo sanfɛ ayiwa ani joli ka kansɛri o tɛ kelen ye dɛ aa funankɛnin maa wɔɔrɔ kabini denmisɛnnin kɛnɛ kɛnɛw ayiwa kamaleninw kabini minnu ye funankɛw yɛrɛ yɛrɛ ye u bɛ ka taa u kɛrɛnkɛrɛn ayiwa musow ka bolola saki sonyɛli cogoya la aa nin mana fɛn min jira nin ye taamasiyɛn ye taamasiyɛn min n'a ka jugu ne b'a fɔ aw ye yan dɛ ka minisiriw falen falen k'u yɛlɛma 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 ko tɛ ɲɛnabɔ o sira fɛ dɛ minisiri falen ka nin minisiri in bɔ yen ka na ni nin ye k'u yɛlɛma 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 kow tɛ dilan ni o sira ye. Ko in bɛ dilan ni min ye, fɛn min bɛ adamadenw dusukun na, ka fɛɛrɛ kɛ o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na, yɛlɛma, ayiwa, ko bɛ dilan ni o sira de ye. Sabula Alahu taala m'a fɔ, ale Alahu taala, a tɛ fɛn yɛlɛma fɛn bɛ mɔgɔw la fo u k'u yɛrɛkun yɛlɛma. Ala m'a fɔ ten dɛ, k'u yɛrɛkun yɛlɛma, Ala m'a fɔ ten dɛ. Ala k'o de f'u ka fɛn de yɛlɛma, fɛn b'u dusukun na. Dusukun na kow yɛlɛmali ani ka mɔgɔw yɛlɛma, o tɛ kelen ye dɛ. Bana, o de ye bana ye. Ayiwa, ka Zeyidu, ayiwa, bɔ yen ka na ni Amuru ye, ayiwa, ka Amuru fana bɔ yen ka tila ka na ni Bakuru ye, ka Bakuru fana bɔ yen ka tila ka na ni Khalidi ye, ka minisiriw yɛlɛma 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 yɛlɛma, ka jɔyɔrɔw falen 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 falen, o min filɛ nin ye, o tɛ ko ɲɛnabɔ, o tɛ ko ɲɛni sira ye dɛ. A ka dɔn k'a fɔ ko ɲɛni sira ye min ye, ka fɛɛrɛ kɛ fɛn bɛ adamadenw dusukun na, o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na, ko in ye o de ye, ko bɛ dilan ni o de ye. N'o tɛ, ka mɔgɔw yɛlɛma yɛlɛma, ka dɔ wuli ka bɔ yen ka dɔ bila a nɔ na, k'u yɛlɛma yɛlɛma yɛlɛma, o tɛ foyi ɲɛ. Aa, a ko nafigiya wasara, kibaruya jugu jɛnsɛn wasara. Ayiwa, ko a wasara sa dɛ. Ayiwa, ko bayɛlɛmala. Aa, a y'an wasa an k'an ka denmisɛnninw ye, k'an ka funankɛninw ye. Fɛn min degun bɛ an kan, min ka farin n'a bɛɛ lajɛlen ye, o b'o sira de kan, n'o ye sonyɛli ye. An ka funankɛninw ka yɛlɛma ka kɛ zonw ye. Aa, nin ye masiba ye sa dɛ. O y'an wasa masiba la. Ani musow yɛrɛ ka saki, musow ka bolola saki, o bɛ suɲɛ k'o ndaraki cogo min na, ayiwa, ka u kɛrɛnkɛrɛn o de la. Aa, nin wasara masiba ye dɛ. Aa, nin ye kɛrɛnkɛrɛn fɛnw ye min kɔrɔtalen bɛ kosɛbɛ, o kɛlen bɛ k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ. Ayiwa, kunnafoni jɛnsɛnlaw, a ye siran Ala ɲɛ. Kunnafoni jɛnsɛnlaw, a ye siran Ala ɲɛ. Ayiwa, kunnafoni jugu jɛnsɛn wasara. Ni, ayiwa, Rusi jamana kɛra i n'a fɔ kansɛri joli la, ni Rusi jamana kɛra o de ye, i k'a dɔn k'a fɔ Ameriki kɔni, Ameriki bɛ kɛ joli suuru de ye k'a bɔn fo k'a ton. Ni, ayiwa, Rusi jamana, ni o kɛra i n'a fɔ kansɛri joli la, i k'a dɔn k'a fɔ Ameriki, o ye, ayiwa, joli suuru ta de ye min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka joli suuru kɔni, Ameriki bɛ kɛ o de ye. Ayiwa, n'a ɲinina u fɛ, a k'a dɔn k'a fɔ min ye télévision 38, miliyɔn 38, ko a k'o tila, ayiwa, o télévision hakɛ kɔni, ka na o tila Misira, ayiwa, denw kan gansan, n'o ɲinina Ameriki fɛ, u b'a kɛ fiyewu, u tɛ sumaya o la. N'a ɲinina Ameriki fɛ an ka, ayiwa, sigirɛtiw, a ka na o di anw ma gansan, hali a tɛ sumaya, a b'a teliya k'o bɛɛ lajɛlen di Misira kɔnɔ yan. Nka u bɛna min d'an ma, o ye sigirɛtiw ye. Nka i ka dɔn k'a fɔ, ayiwa, min ye char combatw ye ani MiGw, ayiwa, ani kɛlɛkɛ avion, u b'o de di Israël ma. O bɛna anw nɛgɛ nɛgɛ ni sigirɛti ye. N ye kali Alahu taala la, Alahu taala min ma fosi tɛ fo n'a kɛra ale ye. Ayiwa, ne siranna, n jatigɛra k'a sɔrɔ n bɛ ka nin kibaruya in kalan. Nin kibaruya in bɛ k'a kalan tuma min na, n siranna, n jatigɛra. Nin ye larabu nafolobatigi dɔ ye. Ayiwa, a bɛna, a ye bato dɔ de san. A y'o san Faransɛw ka, ayiwa, bato, ayiwa, société, ka taa bato belebele dɔ san u fɛ. Ayiwa, Faransɛw ka jagokɛ bato, ka taa bato belebele san. Nin ye larabu nafolobatigi dɔ ye k'o san. Ayiwa, o min filɛ nin ye fana, n'o ye bato min ni a y'o san, o ye dernier cri de ye o waati la. O ye dernier cri de ye kabini Faransɛw ka bato belebele dilanyɔrɔw la. Nin larabu nafolotigiba in, o de taara o san. A y'o san dolari miliyɔn, ayiwa, 20, dolari miliyɔn 20, a y'o de don nin na. Nin larabu nafolobatigi ka, ayiwa, nin san, n'o ye nin bato belebele in k'a san Faransɛw fɛ, a bɛna a yɛlɛma de sa k'a kɛ hôtel ye, hôtel min n'a bɛ nɔba sanfɛ. otɛli k'a yɛlɛma k'a kɛ otɛli ye ba sanfɛ. Ɛɛ otɛli min bɛ munumunu ba sanfɛ, o ye min ye, anw b'o dɔn. Dolari miliyɔn 20. K'a sɔrɔ Almasjidul Aqsa, o misiri, o bɛ ka welekan bɔ. Ayiwa, a t'a fɔ a ni sɔgɔma, sabula mɔgɔ minnu bɛ yen, o t'a mɔgɔw ye, maa minnu b'a kɛrɛfɛ, o t'a sigiɲɔgɔnw ye. O tuma na, Baitul Maqdis tolen bɛ tungamengeya la. Ɔ, dolari miliyɔn 20. Ayiwa, larabu nafolobatigi in bɛ taa o don, ayiwa, bato la, ka bato de san, k'o san Faransi fɛ. Mun kosɔn? A k'o yɛlɛma k'o kɛ otɛli ye, otɛli min bɛ, ayiwa, nɔ ba sanfɛ, ba sanfɛ otɛli, ka, ayiwa, bato san k'a k'o ye. Ɛɛ, min ye, awa, otɛli min bɛ nɔba sanfɛ, anw b'o dɔn dɛrɛ. K'a sɔrɔ Masjidul Aqsa ni misiri, ayiwa, a bɛ ka nɔ koko kan, koko min n'a ka magan, n'a lafulen don, a hali a binni ka surun yɛrɛ. N'a tora o cogoya la, a bɛ bin yɛrɛ, k'a sɔrɔ o bɛ yen. Ɛɛ, Alahu Taala ka hinɛ silamɛw ka ni kɛlɛ ɲɛmɔgɔba in na, Salahuddin Ayubi. Tuma min na ni nasaraw y'u bolo da ni misiri in kan, Masjidul Aqsa, k'a minɛ silamɛw la, o kɛra tuma min na, awa, silamɛw ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔba Salahuddin Ayubi, ayiwa, don dɔ la, a ka kɛlɛkɛlaw n'a ka sɔrɔdasiw ani, awa, u kun sigilen don don dɔ la, a ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw n'a ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔbaw, o sigilen don dɔ la, awa, o tɔɔrɔw la, ayiwa, ɲɛnajɛ kuma ani baro kuma dɔ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ, olu yɛlɛla. Salahuddin Ayubi, hali a ma muɲamuɲa. Tɔw yɛlɛla, nka hali ale ma muɲamuɲa. U y'a ɲininka: y'an ka ɲɛmɔgɔba, mun de kosɔn i tɛ yɛlɛ? Salahuddin Ayubi y'i kanto: n bɛ maloya Alahu Taala ka ne ye n bɛ ka yɛlɛ, k'a sɔrɔ, ayiwa, Masjidul Aqsa bɛ nasaraw bolo. N bɛ samaya ka maloya Alahu Taala ka ne ye yɛlɛ la, k'a sɔrɔ Ala ka nin misiriba in bɛ nasaraw bolo. N tɛ se ka yɛlɛ. Salahuddin Ayubi, ale de y'o fɔ. Nka anw kɔni, anw bɛ ka tulonkɛ fo k'an nɔgɔma, fo k'an jan. O tuma na ko Amerikɛnw ka, ayiwa, magazine, u ka journal, o ye mun fɔ tuguni? Ayiwa, min n'o tɔgɔ ye ko Rolling Stone, ayiwa, o journal mun filɛ nin ye, a ye jumɛn fɔ? O ye Amerikɛnw ka journal de ye, u ka magazine don, u b'a wele ko Rolling Stone, o kɔrɔ ye ko fara korilen. A ko sisan, i k'a dɔn k'a fɔ Israël, i k'a dɔn k'a fɔ bombe atomique, i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ Israël bolo sisan koyi. Israël y'a tɔgɔ da, ayiwa, bombe atomique kan. Bombe atomique bɛ Israël bolo sisan. O ko a y'o dilan ka bɔ, ayiwa, matière min na, o ye uranium ye, a ye min suɲɛ Faransi, a ye min suɲɛ Ameriki, a ye min suɲɛ Allemagne. O tuma na, a y'o de fara ɲɔgɔn kan ka bombe atomique dilan ni o ye, Israël kɔni. O tuma na, a ka commando damadɔw, a y'u labɛn. Mun kosɔn? Ayiwa, o kɛra, ayiwa, min ye 1967 waati la. O tuma na, commando de labɛnna o kama. Mun kosɔn? Ka se ka uranium in bɛ se ka suɲɛ cogo min na ka bɔ Faransi, ka bɔ Ameriki, ka bɔ Allemagne. Commando de labɛnna o suɲɛli kosɔn, ka se ka na n'a ye. Mun kosɔn? K'o dilan k'o kɛ bombe atomique ye. O tuma nin kunnafoni, maa min ye nin di, hakilina dilaba don, ayiwa, Pentagone kɔnɔna na, o de ye nin kunnafoni in di. Ayiwa, Ameriki ka, ayiwa, défense kɔnɔna na, o tuma nin kunnafoni in bɔra yen de. Ani maa min fana kun don, ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fana kun don Ameriki kɔnɔna na, o de ye nin kunnafoni in lase. Tuma min na kunnafoni taara se Lyndon Johnson, n'o y'u ka masakɛ ye, aw ka ɲɛmɔgɔ, kunnafoni in taara se o ma tuma min na, o waati la, a ko ee, a ye nin sutura, a ka nin datugu, ko kunnafoni k'u k'u bolo biri a kan, u kana jɛnsɛn fiyewu. O la uranium min filɛ nin ye, o tuma na komando sera ka a suɲɛ, a taara se Israël. O tuma na u y'o dilan k'o kɛ bɔnbu atomiki ye. O tuma na anw dun, o tuma na a ma se an hakiliw awa ka mɛnni kɛ, yala o tuma ma se sa wa anw? Yala a ma se fa, a ma se fana wa an dusukun ka siran Ala ɲɛ wa? Yala an ɲɛw ma se u ka ji bɔ sa wa? Aa n tigi Ala, ne b'i deli, n bɛ ɲɛsin ka taa i ma, n bɛ ɲɛsin ka taa e Alahu taala ma. Sisan ne jɔlen bɛ e ɲɛkun tile la ya Allah. Ɛɛ masa, i b'i ka kɔrɔta kɔnɔ, i b'i ka yɛrɛ bonya la. Allah, n b'a ɲini i fɛ i ka silamɛya dɛmɛ, n b'a ɲini i fɛ i ka bonya di silamɛw ma. Ala, n b'a ɲini i fɛ an ka kumakanw i k'a kɛ kelen ye. Ala, n b'a ɲini i fɛ an ka safu i k'a kɛ kelen ye. Ya Allah, n b'a ɲini i fɛ setana i k'a gɛn ka bɔ an ka so, i k'a gɛn ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ala, n b'a ɲini i fɛ i k'an denw i k'u kana. Ɛɛ masa, an ka banabaatɔw i k'u kɛnɛya. An ka suw i ka hinɛ u la ya masa. Ɛɛ masa, i k'an juguw halaki. Aa masa, an ka natako min bɛ n'i bɛ jɛn n'a ye, i k'an lase o ma. Ya an den, ayiwa an denw minnu ye kalandenw ye, aw de ko don. Ɛɛ kalanden minnu bɛ universitéw kɔnɔna na, aw de ko don. Aw minnu bɛ ayiwa kalandenya la, ayiwa kalan yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na, aw k'a dɔn k'a fɔ aw ni dɔnni bɛ kɛlɛ de la koyi. Ɛɛ kalanden, ayiwa i ka taasira kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ayiwa i ka seli ani i ka kitabu, i k'o de kɛ i ka taasira ye. I ka seli jɔ dɛ, i ka kitabu fana i k'o kalan, i ka dan o ma. A bɛ fɔ bi i ka kitabu kalan, sabula sini i k'a dɔn k'a fɔ examen bɛna kɛ. A bɛna f'i ɲɛna k'a fɔ i yɛrɛ wasara i yɛrɛ kun ka kɔlɔsiliba la ani fɛsɛfɛsɛba la. Ya silamɛw denw, aw k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ silamɛ, an b'o de ɲini. An bɛ pharmacien ayiwa silamɛ, an b'o de ɲini. Ingénieur silamɛ, an b'o de ɲini. Ayiwa penseur, n'o ye ayiwa hakilima silamɛw la, an b'o de ɲini. Ayiwa min ye karamɔgɔ ye, o silamɛlama, an b'o de ɲini. Ayiwa comptable silamɛlama, an b'o de ɲini. Ayiwa avocat silamɛlama, an b'o de ɲini. Dɔnnikɛla silamɛ, an b'o de ɲini. Aw k'a dɔn k'a fɔ aw bɛ kɛlɛ de la koyi, y'an ka kalandenw. Aw k'a dɔn k'a fɔ egiliziw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka na kɛ kalan kɛyɔrɔw de ye koyi. Ɛɛ silamɛw ka denmisɛnninw, aw k'a dɔn k'a fɔ kuranɛ gafe o tɛ anw ka pɔsiw la dɛ, nka i b'a sɔrɔ sigirɛti pake de b'anw ka pɔsi kɔnɔ. Kuranɛ t'anw ka pɔsiw la dɛ, fo sigirɛti pakew. Aa sigirɛti pakew, o de b'an ka pɔsi la. Kalandenw, i ka kitabu kalan, i ka seli di, i ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ. I k'a dɔn mantɔnw bɛ jɔ n'u ka dɔnniya de ye. U bɛ sisi min fili kabini sigɛrɛtiw la, u tɛ jɔ ni o ye. U ka jogo tiɲɛ, mantɔnw tɛ jɔ ni o ye. Aa nɛɛma ni kisi, a y'o caya ne kuntigi kan ani kanuba ani dusukun ka nɔɔrɔ, Muhamadu ko don, dusukun ka fura sababuya an'a ayiwa a ka basi sababuya, farisogow ka lafiya sababuya an'a a furakɛli sababuya, a ye nɛɛma ni kisi jidi a kan. ɲɛw ka yeli, ayiwa, an'u ka jɛya, o sababuya a ye nɛɛma ni kisi kɛ u kan. Alahu taala a bɛ yamaruya kɛ ni laadiriya ye ani ɲumanya ani ka balima surunw k'u sɔn. Alahu taala bɛ yamaruya kɛ ni o ye. Alahu taala bɛ a bɛ fatanni kɛ ka bɔ ko cɛjuguw ma ani ka bɔ kɔnkow ma ani dansago, a bɛ fatanni kɛ ka bɔ o ma. Ayiwa, a bɛ aw waaju de mun kosɔn aw na ko sumali kɛ. A ye wuli ka taa aw ka seli ma, Alahu taala ka hinɛ aw la. Alihamudulila, an balimaw, nin ye conférence ye, nin ye kutuba ye, nin ye sermon ye. Ayiwa, an ka dɔnnikɛlaba a Sheikh Abdulhamid Kishki alayhi rahmatullah, Alahu taala ka hinɛ a la, ayiwa, a ye min kɛ ne y'a yɛlɛma bamanankan na k'a da aw tulo kan, k'a kɛ sɔnnifɛn ye, k'a kɛ ayiwa bonyafɛn ye ka ɲɛsin silamɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnya la a ihidaw n y'a ɲɛsin marakaw ma, kɛrɛnkɛrɛnya la dukurelakaw. Ne ka furu kibaruya la, n'o ɲɛsira Fatumatu Dukure n'u k'a ma ko a taa payi, min ni o kɛra jumadon septembre kalo tile 24 san 2010, ka bɛn selincinin kalo sawali kalo o tile 15 ma, ala kira ka hijira san 1431, ani silamɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen. An b'a ɲini Alahu taala fɛ, fɛn minnu fɔra, Ala k'a nafa n'a ye.